An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba an minnu bɛ ka an filɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛ page Facebook min ye page YouTube ye arajo joliba lamɛnnen don fana Canal Plus ka numéro 589 kɔrɔ ye ko arajo joliba bɛ lamɛn diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an balima cɛ ani muso denmisɛn ni mabakɔrɔba min y'aw ka jɛmukan min bɛ lase aw ma dɔgɔkun laban na juma mana se nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an bɛ sigi nin kɛnɛ in kan an k'a ma ko jama kodi limanaw min ye jamanadenw ye olu bɛ wele ka na ni jɛmukan in de kɛnɛ kan walasa an b'a lajɛ kibaruya minnu bɛ yen ni maaw da bɛ don a la kosɛbɛ ani maaw hamina ye minnu ye n'u ma faamuya sɔrɔ a kibaruyaw la kuma an na wele bila jamanadenw ma i mana kɛ maa fasugu o fasugu i kɛra sifinnaka ye walima i mana kɛ maakɔrɔba ye an ka se ka hakilila falen kɛ ka hakilila di minnu b'an filɛ ani minnu b'an lamɛn u ka se ka faamuya sɔrɔ o kuma nin y'an sigilen kɛnɛ kan bi décembre kalo tile 8 san 2023 an balimaw min bɛ tali kɛ an ka bi babu a bɛna tali kɛ min kan o ye kalata ko ye n'o ye jamanakuntigi kalata ye an b'a dɔn k'a fɔ ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw olu ye jamanakuntigi kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ u yɛrɛ ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ waatini fitini kabi septembre kalo tɛmɛnen na o kɛra nka hali sisan waati kɔni ma fɔ fɔlɔ ayiwa kow bɛ labɛn jumɛn na a bɛ dabolo jumɛn kan politiki mɔgɔw yɛrɛ bɛ labɛn na faraɲɔgɔnkaw bɛ sen na ayiwa min bɛ tali kɛ dɔw bɛ laɲini na k'a fɔ ko kalata min ye a ka kɛ fanga ka segin jamanadenw ma fɔ min ma ko retour à l'ordre constitutionnel an b'o o baaraw la laɲiniw bɛ sen na walasa an bɛna babu kɛ nin de ka bi jama ko de ale jɛmukan kɛnɛ kan an ye wele bila maa saba ma a bɛɛ lajɛlen ye politikimaw ye awa an bɛ se ka fɔ ten minnu bɛ jɛrɛjɛkuluw fana kɔnɔna la Seydou Jawara Martin ale ye parti Lumière pour l'Afrique o ɲɛmaa ye a ma kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ min bɛ Zeynep Evelyn Jack ko fɔ ale ye ARP Action Républicaine pour le Progrès ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ Ismaïla Fane ale ye mouvement jamana kanu o fana kuma lasala de don ninnu mɔgɔ fila b'an ka kɛnɛ kan ka ban ayiwa min ye Seydou ye ale bɛ sira la ka na sɔɔni dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan nka yanni Seydou ka kɛnɛ sɔrɔ an bɛ kuma di an ka maa welelen minnu bɛ kɛnɛ kan u ka foli di aw ma an ka sɔrɔ ka don babu kɔnɔ Ismaïla Fane i ni su. Jalo n b'i fo ka i ka technicien fo mɔgɔ fɛn fɛn sɔgɔlen b'a la an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'an balimamuso fo plateau sanfɛ an da bɛna don kuma min na Ala ka kɛ sababa ye k'an ka président fo ne Elhaji Mohamed Sako ye mouvement jamana kanu tɔgɔ la ka mouvement jamana kanu tɔnden bɛɛ lajɛlen fo. Diyara n ye Zeynep Evelyn Jack ale ye Action Républicaine pour le Progrès o ɲɛmaa d'an kan Zeynep i ni su. Nse aw yɛrɛ ni su. Kɔri baasi t'i la. Tɔɔrɔ foyi tɛ. I y'an ka wele jaabi o diyara n ye. A yɛrɛ n wele a diyara n ye n bɛ an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ sigiyɔrɔ la. O diyara n ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an nana an ka kɛnɛ kan an bɛ ayiwa kuma sɛmɛ aw la ɲininkali fɔlɔ n b'a daminɛ e la Ismaïla Fane ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ septembre kalo tɛmɛnen na ayiwa min ye jamanakuntigi kalata ye a fɔra k'a fɔ a bɔra dɔgɔkɔrɔ waatini fitini ani kalata minnu tun kan ka tugu a la n'o ye an ka député kalataw ni maire kalataw ye k'o bɛ bila ka taa waati wɛrɛ la fanga kura min bɛ na o de bɛna o baara ninnu bɛna kalifa o la nka min ye jamanakuntigi kalata ye fanga ka se ka segin jamanadenw ma retour à l'ordre constitutionnel hali sisan jamanadenw sigilen bɛ k'a waati kɔnɔ fɛn ma fɔ a ko la fɔlɔ awa waati ni sisan cɛ kalata bɔli a dɔgɔkɔrɔ ka se nin waatinin ma jamana ɲɛmɔgɔw dadennen don a ko ka fɔlɔ awa e ka jateminɛ fɔlɔ ye nin ko in na mun ye. An bɛ Ala fo ka barikada Jalo an bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye an y'an kan de di diɲɛ mɔgɔ ma date fɔlɔ dira o bɔra a ma an yɛrɛ de ye an ka date choisi ka yira k'a fɔ san 2 ka di baaraw ka se ka kɛ halisa kalafili ka se ka kɛ mars 2024 maintenant o kama i b'a ye k'a fɔ n bɛ segin kɔ dɔɔni kun fɔlɔ la i b'a ye o ma bɔ a sira fɛ embargo nana kan kan o embargo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ maliyɛnw ye o muɲu o y'o degun u y'o bɛɛ mu tɔgɔ la ka tugu u ka jamana ɲɛmaaw kɔ o cadre kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye sigikafɔw dɔ kɛ ni politiciens ni société civile ye donc i b'a ye k'a fɔ a kunna bɛɛ fɛ o kama an talen embargo kɔnɔna la mɔgɔw sera k'a kun mais n'a fɔra an yɛrɛ de an kan di k'a yira k'a fɔ san 2 ka di baara bɛ k'o kɔnɔ donc solution mana bɔ problème mana bɔ togo o togo élection kɔni bɛ kɛ 2024 n'o ye mois de mars ye mais n'a tilala ka na fɔ tuguni ko report wɛrɛ ka na k'o la et puis a kuma kun ka ɲi maa mun da
o tigilamɔgɔ ma bɔ ni kuma ye fo an ka ministère n'o ye administration territoriale ministre ye colonel Abdoulaye Maïga o kɔnna ka kuma yanni EJ maaw ka kuma alors que a dun fɔra ko élection ko bɛɛ bɛ EJ de bolo bon ne kun bolo u ni maaw kun kana ka sigi ka kuma fɔlɔ n'o ye politiciens ye n'o ye société civile ye c'est-à-dire que acteurs minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu da bɛ élection ko la donc ninnu bɛɛ kun sigira ka kuma u kun bɛ sɔrɔ ka bɔ ka kumakan fɔ jamanadenw ye mun bɛ faamu donc o la o jamanadenw hakilina dɔnni o kun bɛ se ka lase an ni maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o dɔ ye CEDEAO ye donc maintenant kumakan kun bɛ se ka ko la ka nɔgɔya mais ni ministre bɔra ten ka na ɲɛfɔ ko élection sababu dɔ de bɛna kɛ sababu dɔ de kɛra mun bɛna to élection tɛna kɛ n'o dɔ ye fichier ko ye k'a jira k'a fɔ ko miliyari 5 ɲɔgɔn donc a ye kumaw fɔ donc an b'a fɔ o ye a ye kuma fɔ kuma mun n'a tɛ an basigi parce que a y'an jɔrɔ k'an siran k'a da mun kan o dɔ ye an ye élection référendaire kɛ n'o ye référendum élection ye o kɛra ni fichier min ye n'a tilala ka n'a fɔ tuguni ko majɛ dɔ bɛ o fichier la donc o b'a jira k'a fɔ an ye référendum kɛ ni fichier min ye donc référendum jɛlen yɛrɛ ma kɛ or ni dun y'a ta k'a lajɛ référendum in n'o ye an ka jamana sariya sunba yɛlɛmali ko fɔ ni a yɛlɛmana yɛrɛ ka an na don 4e république kɔnɔna la o constitution kura in na i b'a ye k'a fɔ o jɔyɔrɔ ka bon ni président sigi parce que jamana gafe de don n'a tilala ka n'a fɔ fichier min ye o élection kɛ ko majɛ b'o la maintenant o constitution kelen fana n'a bɛ yɛlɛma a yirala k'a fɔ fana ko élection kana ka kɛ Mali territoire bɛɛ de kan an dun y'a ye majɛ kɛra yɔrɔ dɔw la élection ma kɛ hali n'i taara EJ yɛrɛ ka site la i b'a ye k'a fɔ région dɔw bɛ n'o ye Kidali donc a yirala a bɛɛ ye 0 hali n'a y'a sɔrɔ ni ministre yɛrɛ ko élection kɛra a yɔrɔ ninnu na k'a ma kɛ Kidali ville de kɔnɔ donc nin ye kuma mun ni farati b'a la kosɛbɛ anw fɛ donc an bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye an y'an kan mun di an ka fɛɛrɛ kɛ an ka lawaleya parce que degun bɛ maliyɛnw kan an bɛ don min na ko bi n'a fɔra ko sanction bɛna ta an kama ka sababuya kɛ kalafili bɔra dɔgɔkɔlɔnin kɛ an bɛna se o yɔrɔ ma nka nin ka nin waati nin kɛ fo ka se sisan ma a bɛna fɔ jamana ɲɛmɔgɔw makunnen don a ko la oui parce que u ye fɛn mun fɔ n'o ye RVG ko ye carte biométrique ko in ye i b'a ye k'a fɔ an y'o de fɔ fɛn ka fɔ jamanadenw ye tiɲɛ kan i ni jamanadenw ka sigi ka kuma a ka ɲɔgɔn faamu o ka fisa aw yɛrɛ ka décision ta aw yɛrɛ dɔrɔn ka bɔ dɔrɔn ka kuma dɔ fɔ jamanadenw ye mun bɛna an don problème kɔnɔna na e bolo u bɛ kuntilenna kelen na fɛn tɛ ka sara mɔgɔw la nka u yɛrɛ de bɛ ka ko kɛ justement mais o de kɛra o parce que wagati min na mɔgɔw welela ka kuma sigi kɛ a yirala k'a fɔ bɛɛ ka nin hakilina di kalafili kana ka kɛ ni taabolo min i b'a ye k'a fɔ parti politique caman y'a yira k'a fɔ élection tɔ minnu bɛ yen n'o ye maire sigiw ni député sigiw ni conseillers régionaux ninnu ye donc olu ka bila kɛrɛfɛ an ka taa président sigi la directement donc u y'o de ta maintenant o talen mais yani a ka na fɔ k'a fɔ ko élection tɛ se ka kɛ ka sababuya kɛ société française dɔ bɛ yen o ka miliyari 5 ɲɔgɔn bɛ an na et que an ka fichier bɛ fɛn mun na après min na u bolo minnu b'a dilan majɛ dɔ bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ni parti politique ni société civile c'est acteurs minnu bɛ yen n'u da bɛ élection ko la u n'olu bɛɛ kun kan ka sigi ka kuma fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka u ka laɲini ye mun ye k'o fɔ jamanadenw ye mais ni m'o si kɛ n'i bɔra ka kuma nin cogo la tantɔ i b'a ye k'a fɔ furugufurugu min na ni furugufurugu nana o de bɛna an don sanction kɔnɔna la parce que a tɛ taa maa minnu kɔ u da tɛ se ka bɔ a la dɛ hali n'a y'a sɔrɔ jamanaden dɔw t'u yɛrɛ ye politiciens ka taabolo kɔnɔna la mais élection ye politicien taabolo de donc u da tɛ se ka bɔ a la maintenant tagalen ɲɛfɛ an da bɛna don kuma tɔw la ka taa quoi Zainab Evelyn Jack min ye kalata ye n'o ye jamanakuntɛ kalata ye a fɔra furanjɛla fanga bɛna o de labɛn a bɛ waatinin bɔ sisan a bɔra dɔgɔkɔrɔ ni ma fili a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna bɔ sisan nka hali sisan an b'a ye k'a fɔ kibaruya kɔni ma di fɔlɔ maliyɛnw ma k'a fɔ kalata in a dun fɔra k'a fɔ k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ waatinin kunkurunin o waatinin kunkurunin e ka jate la a bɛ ka janya wa walima i ye mun faamuya ni kalata in yɛrɛ bɔli a dɔgɔkɔrɔ fo ka se sisan ma ni fɛn tɛ ka fɔ a ko la. Bon, déjà n bɛna kuma n balimakɛ ka yɔrɔ kan ou à Coco, je crois que parti politique, il y a eu un cadre de concertation. Cadre de concertation qui era parti politique ou là.
n'a ko ko weleli kɛra mɔgɔw ta lamɛn partout courrier de cira parti politique bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko bɛɛ k'i hakilinata di kalafili calendrier électoral parce que an kun ye délai tɛmɛ ka ban calendrier électoral kun bɛ yen nɔ an ye délai tɛmɛ ka ban donc a fɔra ko mɔgɔw k'u hakilinata parti politique k'u hakilinata di kalafili ko ta fan fɛ dɔw y'a fɔ ko non ko ka reporter bɛɛ y'i hakilinata fɔ mais a bɛ se ka kɛ bɛn ma kɛ a ko la mais k'a fɔ ko mɔgɔw ma wele mɔgɔw welela mais bɛn ma kɛ a ko la k'a fɔ parce que dɔw yɛrɛ ko k'a repousser mɔgɔ dɔw yɛrɛ ko k'a repousser ko fo san kelen dɔw ko non ko k'a repousser hali n'a janya a kana tɛmɛ 3 mois ni fɛnw kan. mais parti politique dɔw tilala ka kuma o ko la k'a fɔ olu ma ye o kɛnɛ kan ani u welela kun min kama k'o ma taa fɔ o kɛnɛ kan hakili la o kumaw cayara waati la. ne bolo document min kɔni cira parti politique ma an ye document min sɔrɔ parce que a cira parti bɛɛ ma donc an ye document min sɔrɔ a fɔra mɔgɔw k'u hakilinata de di sani cadre de concertation don cɛ donc mɔgɔ dɔw ma taa c'est vrai parce que parti dɔw fana bɛ yen siège t'u bolo administration territoriale la ni coursier bɛ taga a bɛ weleli de kɛ parti ka siège de bɛ courrier sanfɛ tuma dɔ parti dɔw ka siège bɛ courrier sanfɛ parti siège. parti ba dɔw bɛ yen olu siège ko kuma kɔni t'olu ta la olu ko k'olu k'a ma fɔ cadre min kan ka kɛ n'o ye kuma ye walima kuma kan ka kɛ n b'o de fɔ n ko document dɔ de cira fɔlɔ en préalable document dɔ de cira ministère fɛ parti bɛɛ lajɛlen ma o tuma bɛ ka fɛn n ko bɛnkan ma se ka sɔrɔ parce que fɛn caman nana bɔ a kɔnɔna na ni n ko bɛnkan ma ko o de ye consensus ye ne nana mɔgɔw lasigi ne mɔgɔw ma bɛn dɔw ka hakilinata ne après ne ministre bɔra ka communiqué kɛ i b'a fɔ n ma bɛn parce que an ma bɛn fɛn na ne ministre bɔra ka communiqué kɛ o kɔrɔ ko bɛnkan ma ye mais ministre kɔni bɔra k'a ka communiqué kɛ mais bɛnkan ma ye mais weleli kɔni kɛra mɔgɔw welela a kɛra forum a kɛra fɛn mɔgɔw kɔni welela ka taga donc c'est pas comme si ministère ma weleli kɛ document cira bɛɛ ma k'a fɔ bɛɛ k'a ka hakilinata bila ka taa mɔgɔw y'u ka hakilinataw bila ka taa a bɛ comme EJ sigi wagati kansa ni EJ ka sigi a fɔra ko mɔgɔw ka hakilinata fo bɛnkan ma ye o fana na a taara kɛ tirage au sort ye bon o ɲɔgɔnna kelen de fana reproduira nin ko in na maintenant a fɔra ko élection date poussera dɔɔni a kɔni ma bali ne na en tant que politique parce que n'i ye analyse politique bɛ terrain kan i bɛ ka analyse politique i b'a jateminɛ depuis collège kan ka convoquer 6 mois avant les élections donc collège kun kan ka convoquer octobre a fɔra ko an ye constitution kura n'o y'an ka sariya sunba kura min falenna ni loi électorale ni fɛnw kun modification minnu kan ka kɛ n'o ye Sénat ko ye parce que deuxième chambre bɛna don Mali la assemblée nationale ani Sénat de bɛ sisan nɔ donc il y a 2 chambres parlementaires donc o bɛ an ka sariya sunba kura kɔnɔ donc fo k'o don an ka loi électorale kɔnɔna na bon loi organique de bɛ réviser ka sɔrɔ ka loi électorale kɛ donc a bɛ se ka fila bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais olu de bɛ kɛ au préalable sani collège ka convoquer bon a fɔra ko o dun bɛ révision bɛ kɛ octobre de parce que session d'octobre CNT ka session min dali la octobre a fɔra kana bila décembre la ko o session de bɛna baara kɛ o kan fɛn min kan ka convoquer octobre n'a fɔra ko sariya min yɛrɛ bɛ kalafili kow ɲɛfɔ n'o yɛrɛ bɛna réviser octobre de session kɔnɔna na e bɛ collège convoquer la cogo di ka bɛn ni février donc depuis o yɔrɔ la nous en tout cas moi personnellement je sais qu'il y avait un report en vue o ye kelen deuxièmement il y a l'aspect sécuritaire on a vu ici qu'il y avait des problèmes entre nous et le nord précisément ka taa Kidal an ka cɛdenw ko f'u ka don Kidal kɔnɔna na pour que ka a tɔgɔ bɔra kɔnɔ Kidal minɛ avant que élection ka taga kɛ Kidal donc o aspect sécuritaire fana bɛ yen nɔ maintenant a ko élection référendaire moi je ne justifie pas je donne des informations des choses qui se sont faites parce que kuma ye n'i bɛ don débat kɔnɔna na ou bien n'i bɛ fɛn fɔ fɛn minnu kɛra i b'o fɔ maintenant fɛn minnu i bɛ sɔrɔ k'i hakilinata de mais n'i ko ko fɛn dɔw ma kɛ ka sɔrɔ olu kɛra ça il y a des preuves au fait tu me suis au fait donc voilà donc n'i ko référendum ye kalafili ani présidentiel kalafili tɛ kelen ye o présidentiel kalafili ye jamana ɲɛmɔgɔ kalafili de référendum ye sariya sunba kalafili de c'est pourquoi i bɛ se k'i permettre a fɔra ko Mali la k'an ka taa voter bɛɛ ka taa voter ni carte d'identité ni fɛnw ye o ye sariya sunba kalafili ye mais n'a fɔra ko carte d'identité ni permis de conduire ni fɛnw ka taa kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kalafili la candidat de b'o la a bɛ fɔ ko fraude kɛra fraude bɛ don a yɔrɔ la nin na mɔgɔ tɛ ka taa jamana sariya sunba de bɛ ka taa donc k'a fɔ fana ko majɛ kɛra fiche la non o ma fɔ courrier kɔnɔ mɔgɔw o la fana min b'a fɛ min t'a fɛ olu fana bɛ yen oui mais o tɛ min b'a fɛ minnu ma taga minnu y'u abstenu dɔw taara voter non dɔw fana y'u abstenu
dɔw ma taa voter dɔw fana taara voter oui o était démocratie kɔnɔna ya mais n bɛ k'a fɔ de c'est à dire que kalafili Sarasuma kalafili ni président ɲɛmɔgɔ kalafili tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la parce que candidat de bɛ affronter na pour ka fanga ta alors que dɔ in na an bɛ ka taa kuma bɛ se ka caya voilà an bɛ taa kalafili Sarasuma de alors que ni e ko a ka fɔ sisan e ye candidat ye ne ye jamana ne de bɛ ka élection organiser ne k'a fɔ ko papier bɛ passer élection na ne n'o kɛ mankan ti wuli a bɛ fɔ hali ni ne gagné normal a fɔ ko non ko ma gagné ko parce que ko tricage ni fɛnw kɛra donc pour éviter ça il faut que fɛnw ka don norme de la avec ko problème mais c'est vrai que a tɛ se k'a fɔ ko avec un problème daminɛna bi c'est un problème antérieur a daminɛna sani nin wagati cɛ parce que an y'a ye hali modification minnu tun demandera avec fɛ ka kɛ an ka carte biométrique ça n'a pas été pris en compte munna parce que le serveur de avec ye serveur do il m'a faamuya serveur en accès de t'an bolo clé de t'an bolo ka serveur accéder n'i ye modification a bɛ kɛ serveur de kan tant a ma kɛ serveur kan ni carte tirila togo togo a bɛ bɔ ni erreur kelen de donc an y'o problème observé donc depuis o wagati carte bɛ ka bɔ ni erreur kelenw ye minnu taara modifier hali photo mɔgɔw ye photo min les photos qui taara photo minnu falen mɔgɔw ɲɛ b'o erreur kelen na ka bɔ mais o tɛ ko majɛ bɛ fichier électoral la dɛ fichier électoral min bɔra mais ko jamana ɲɛmɔgɔw ko fichier électoral ni min ye constitution kura ye a kan ka kɛ ni ɲɔgɔn ye sabu o b'a jira ko fichier électoral kɔni majɛ dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ale ni constitution kura in kan ka kɛ walasa baara ka kɛ bien sûr pour que ani constitution parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ma enrôler 18 ans kura minnu bɛ yen nɔ le fichier électoral an bɛ ka baara kɛ ni mun ye 2018 fichier électoral depuis présidentielle 2018 o fichier kelen de bɛ yen mɔgɔ baden de sara o kɔnɔ ka na se bi ma mɔgɔ caman fatura fɛn caman mɔgɔ caman fana ye majorité sɔrɔ ka bɔ 2018 ka na bila 2023 la donc e bolo halisa o baara ninnu de bɛ sen na non pour que halisa report léger min kɛra halisa ne report léger ne bɛ k'o de fɔ n ko report léger ne ka analyse politique o ye k'a yira de fichier la loi électorale mun kan ka réviser a bɛ ka réviser octobre 1 mais principalement c'était des raisons de sécurité parce que n'an ko k'an bɛ don Kidal e bɛ k'a fɔ k'e bɛ don Kidal e bɛ tila ka élection organiser e bɛ to élection kɛ min n tora i bɛ n'o élection kɛ yɔrɔ an ye attaque ni fɛn minnu kɛra sani an ka se pour que an ka se ka don Kidal a yɛrɛ y'a ye ko minnu kɛra tile fila in na État ka se ka don armée ka se ka don Kidal donc k'a fɔ ko o kɔnɔna na k'i b'a fɔ k'i bɛ élection dɔ fɛn dɔ parce que Kidal ko in c'était comme ça o politicien caman yɛrɛ si tun ma da la k'an bɛ don Kidal parce que vraiment an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ an dalen tun t'a la Kidal ko in na an kɔni y'a miiri u bɛ taa u bɛ sira la u bɛ tila ka demi turu bɔ ka segin donc depuis que an dalen t'a la mais a kɛra o donc c'était un risque que les autorités ont pris n tora ne bɛ ka kuma faamuya donc au aspect c'est l'aspect le premier des reports des élections un pays où tu ne peux pas aller faire des élections dans une localité est-ce que report kun bɛ tɛmɛ o kan peut-être le ministre de la communication ma kɛ ka ɲɛ et ça moi je l'ai dit parce que k'a fɔ ko mɔgɔ k'i pan i talon yɔrɔ kunna ka taa baga i ben yɔrɔ ma o de ye nin sinon depuis wagati ne ministre kun bɔra k'a fɔ vraiment fichier électoral ko o bɛɛ ye ko de ça c'est des choses qui peuvent se régler parce que hali ni wari dira entreprise ma ce n'est pas un truc du tic au tac serveur ko t'o fɛn ye modification bɛ yen nɔ voilà yɛlɛma dɔw kan ka don olu tɛ tile kelen ni tile fila ko ye donc olu bɛɛ ye primordial mais l'aspect prioritaire c'était l'aspect sécuritaire bɛɛ ɲɛ kun b'o la lakana ko malien bɛɛ politicien si tɛ mun bɛ se k'a fɔ ko a ɲɛ t'a la n'i y'a mɛn i bɛ taa n'an de ye candidat ye mun kɛra ala ka hinɛ Sumala Sise la député sigi la Kalafili la ne u y'a kidnappé ɲɛfunge bɛɛ y'o ye n ko sécurité ko de y'a kɛ a bibi na jɔn bɛ se k'a fɔ k'i ye candidat k'i tun bɛ fariya k'i bɛ taa Mali région nord la k'i bɛ taa campagne kɛ i bɛ t'o kɛ ni dalu jumɛn donc pour que i ka miiri k'i bɛ taa élection la il faut d'abord penser à ta propre sécurité et à la sécurité de ceux qui vont aller voter pour toi. Donc ne bolo ça c'est l'aspect premier pour moi de ces légers reports. Mais yɛrɛ bolo a ma se yɛrɛ mɔgɔw k'a fɔ ko kala ta ka bɔ a dɔ kɔrɔ k'u bɛ kun yɛrɛ ɲini a la. Non kun wɛrɛ kun ɲini yɛrɛ kun tɛ o parce que o bɛɛ ka c'est-à-dire ka débat alimenter quoi. Bɛɛ ɲɛ b'a la aspect sécuritaire de bɛ yen nɔ. D'accord. Donc ne bolo kun wɛrɛ mun ɲini a la o de na ni nin débat bɛ o nin bɛ taa ni an bɛ ka mais bɛɛ b'a dɔn bɛɛ sɔnna a ma politicien majorité bɛɛ sɔnna a ma ko vraiment u kun k'u tilen k'a fɔ ko a tɔgɔ bɔra kɔnɔ jamana basigibaliya de don lakanabaliya de don bon ni bɛɛ bɛ ɲɛ bolo kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi na an bɛɛ ɲɛ b'o de la donc ne bolo o de ye a tɔgɔ bɔra kɔnɔ a bɔli a dɔgɔkɔrɔ ka
dɔɔnin kɛ bon an donna kɛra alhamdulilahi rabbil alamin stabilité ka segin ka na dɔɔnin an bɛna tila k'an da se o ma Kidal minɛna an bɛna an da se a ko baara ma Martin Seydou Jawara parti Lumière pour l'Afrique o ɲɛmɔgɔ y'an ka kɛnɛ sɔrɔ an b'a fɔ ɲɛna i ni su bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ baabu min bɛ sen na hakili la i b'a kalama n'o ye k'a fɔ kalata ko ye aw ye politique mɔgɔw ye min ye jamanakuntigi kalata ye furancɛla fanga de kan k'ale labɛn hali n'a sɔrɔla kalata taw a fana kow bɛ bila ka fanga wɛrɛ kɔnɔ nin waati in na kalata bɔra dɔw kɔrɔ waati ni kunkurunin fo ka se nin waati in ma aw politique mɔgɔw baara in bɛ cogo di jamana ɲɛmɔgɔw bɛ labɛn jumɛn na kalata ko in na a ko a bɛ bɔ wa walima a bɛ danga jumɛn na an ka foli b'aw ye an ka foli b'an lamɛnbaga bɛɛ je pense que kalata minnu a kun repoussera wagatinin dɔ kɔnɔ a poussé kun tun ye insécurité de o b'a la mais ministre da tun ma s'a ma wagati la mais n'i y'a lajɛ fɛnɛ an ka papier n'o ye kalata sɛbɛnw ye n'o ye carte ninaw ye fo ka na carte biométrique bɛɛ don a kɔnɔ donc ani carte d'identité ninnu i b'a ye k'a fɔ pièce kow fɛnɛ b'a la donc fo k'olu bɛɛ lajɛlen régulariser mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka taa kalafili la komi an balimamuso bɔra k'a fɔ cogo min na ni i ko i bɛ kalafili kɛ a tɛ se ka kɛ komi référendum ta kɛra cogo min na donc ni cette fois-ci mais aw bɛ k'o fɔ danfara jumɛn de bɛ référendum ni présidentielle cɛ a bɛɛ tɛ jamanadenw bɛ bɔ ka taa kala ta n sɔnna a ma sɔn wa bon référendum ye jamana ye oui ye jamana ye non ye jamana ye o fila bɛɛ lajɛlen de ye jamana ye i ye oui ta o jamana de don i ye non ta o jamana de don parce que an bɛ difficulté mais a bɛɛ ye mobilisation kelen de ye a bɛɛ ye mɔgɔw bɛ bɔ ka taa kalata yɔrɔw sɛgɛrɛ a bɛɛ ye presque hali fo n'a kɛra n bɛ taa voter karisa ye ou bien jama ka ca fo n'a kɛra o yɔrɔ ye non a différence ye mun ye politique mɔgɔw i b'a dɔn olu bɛ investir politique la de parce que n'i k'i ka nin tour bɛɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen wari bɛ bɔ mɔgɔ caman de kun parti politique bɛɛ de b'i ka financement kɛ pour que ka kɛ jamanakuntigi ye donc ni dun ye référendum na jamana de b'a financer oui ni non bɛɛ jamana de b'a fila bɛɛ financer donc n'i y'olu situation ta k'o lajɛ k'a bila ka taa sira o sira fɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye jamanako de ye donc maintenant oui ni non la i b'a ye k'a fɔ an bɛ ka hali ka se k'an yɛrɛ bɔ cogoya minnu na tubabuw ka stratégie minnu tun labɛnnen don k'an ka jamana ta otage la donc ni référendum in tun ma kɛ an tun tɛ se ka o baara caman kɛ tel que e yɛrɛ ɲɛ bɛ accord caman na ka dénoncer bi k'a sɔrɔ constitution dɔ in bɛ yen u tun tɛ se ka kɛ a ka gɛlɛn dɔɔnin parce que déjà an tun bɛ lié ɲɔgɔn na ni niveau dɔw ye coopération économique b'a la bon impôt ni taxe ni fɛn caman tun bɛ yen nɔ ani jamana yɛrɛ maracogo n'o ye gestion administrative ye o bɛɛ lajɛlen tun b'an ka jamana ni faransi cɛ n'o tun y'an ka colonisateur ye donc maintenant an bɛ ka se k'an yɛrɛ bɔli min k'o kɔnɔna la baara in kunba kun y'o de ye donc maintenant ce qui concerne maintenant kalafili min ni o kan ka kɛ dans les jours à venir n b'a dɔn san kan ka sɔrɔ o caman ɲɛnabɔra parce que déjà depuis wagati min na ministre ko report dɔɔnin bɛ kɛ mais a ma date fɔ donc a ma date fɔ a b'u yɛrɛ kunkolo kɔnɔ k'a kɛ parce que olu de ye sɔrɔsiw ye donc olu de bɛ kɛlɛ fɛnɛ kɔnɔ administration territoriale ye tentigi ye président ye tentigi ye ainsi de suite donc maintenant il fallait que u tun ka baara duguma baara caman de kɛ donc je crois que u avancer la kosɛbɛ et dans les jours à venir ministre ka lase dɔw la ani parti politique kan ka ɲɔgɔn ye donc n'an ye ɲɔgɔn ye sisan maintenant délai ni date minnu kan ka fɔ parce que i b'a dɔn fɔla an tɛ se ka se waati janya ko don ou bien bon a man ka kɛ fɛn jan ye parce que o t'olu yɛrɛ arranger en un mot parce que ni élection ma kɛ ka fanga légitime dɔ sigi a ɲɛna o a kɛcogo ɲɛna a kɛcogo ma ɲɛ o faut que élection de ka kɛ pour que président ka sigi baara ka se ka kɛ ka ɲɛ comme a fɔra ka ban constitution kɔnɔ ko n'a ye tenitigi min kɛ i bɛ teni bila 4 mois ka i présenter donc civil fɛnɛ bɛ se k'u présenter élection ye diyagoya de donc maintenant n'u ma élection fɛnɛ kɛ fanga tɛ se ka tout ta donc ni élection kɛra o de bɛ transition yɛrɛ ranger u ka kunkɔrɔta b'o de kɔnɔna la i m'a faamu donc maintenant c'est au peuple maintenant de choisir son candidat maintenant a bɛ dépend projet ni programme ni vision minnu bɛ jamana la an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo minnu na et aujourd'hui armée ye surprise minnu kɛ mɔgɔw la k'a fɔ u bɛ se ka jamana libérer u y'o kɛ bɛɛ y'o ye o u bɛ se ka jamana bɔ bolo dɔw kɔnɔ armée de fɛnɛ ka rôle don armée bɛ rôle min kɔnɔ bi o de y'u ka rôle ye ka territoire minɛ ka di jamana ma ka tila ka jamana kɔnɔ accord minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ jamana coron k'olu bɔ yen parce que n'i y'a mɛn ko jamana yɛrɛ c'est la défense o ye sécurité de donc sécurité de bɛ jamana bila au point maintenant les politiciens maintenant baara wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ kalata in ma labɛn fɔlɔ olu de ka kan ka kɛ yanni kalata in ka kɛ n'i faamuya i ka kumaw la voilà donc ni olu baara priorité ninnu ma kɛ fɔlɔ ka sécurité yɛrɛ sabati fɔlɔ parce que même n'i y'a lajɛ
administration territoriale ministre de la ka lettre dɔ ci parti politique ma k'a fɔ mɔgɔ si kana voyager tuguni k'i bɛ taa yɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gouvernement ka mɔgɔ dɔ autorité avisé a lettre dira mɔgɔw ma n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ i ka policier wele ka tugu ou bien gendarme ou bien garde u k'i sécuriser donc a y'o kɛ a mɛnna a ka ca 8 mois donc ale y'o baaraw kɛ ka ban donc ça veut dire un homme politique kana bɔ tuguni i yɛrɛ ma ten ka taa yɔrɔ ninnu kɔnɔna la ka sɔrɔ sécurité t'i kɔ wa papier b'i bolo fɛnɛ min b'i yamaruya fanga ka mɔgɔ d'i ma min bɛ tugu i kɔ moi je crois que o kun ye o ye koba de ye o ye atuba de ye politique mɔgɔw bolo parce que ça veut dire que ale b'a ka baara mun na a hakili bɛ a bɛ minnu kunna n'o ye politique mɔgɔw ye surtout parce que n'i y'a lajɛ administration territoriale ni parti politique de bɛ baara kɛ kosɛbɛ donc n'i y'a lajɛ élection min n'u bɛ k'o baara kɛ u bɛ fɛ a ka kɛ tiɲɛ kɔnɔna ni jɛlenya kɔnɔna de la i m'a faamu donc o kɔnɔna la parti politique kan k'u yɛrɛ retrouver élection min kɔnɔ o de baara bɛ ka kɛ wa a bɛnnen don parti politique fɛnɛ ma parce que depuis a ko ko a b'a reporter dɔɔni mɔgɔ minnu bɔra ka ban o ma an m'o ye ka caya k'a fɔ ko mɔgɔw ko ko non on n'est pas d'accord a ka pousser dɔɔni ɔ pousser de kɔnɔna la Kidal ma tomber Mali bolo nin yan mun b'a yira k'a fɔ ko bɛɛ tɛ stratégie kɔnɔna la donc maintenant yɔrɔ tɔ minnu bɛ yen n'o ye centre kɔnɔnaw ye bon u bɛ ka essayer k'olu fɛnɛ sécuriser dɔɔni c'est vrai yen fɛnɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ mais yɔrɔ min tun ka gɛlɛn n'o y'u faso ye o tun ye Kidal de ye donc ala y'a kɛ Kidal binna Mali bolo donc fɛn bɛ cɛmancɛ ninnu ni bananbayanfan ninnu ni kucala ninnu yɔrɔ insécurité in bɛ fan bɛɛ dɔɔni donc armée bɛ ka déployer zone bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la donc n'olu bɛɛ kɛra ka ban an bɛ se k'a fɔ koba kɛra parce que politicien caman bɛ k'a fɔ bi olu tun ma da la k'a fɔ ko armée bɛ se ka Eveline yɛrɛ k'olu tun ma da la voilà Eveline kelen tɛ mais il y a beaucoup de partis politiques aussi responsable caman y'a fɔ k'a fɔ olu tun ma da la k'a fɔ ko armée bɛ se ka nin kɛ mais ni bolo dalen n'u kan i tɛ se ka ko caman kɛ dɛ armée bolo de dalen tun n'anw ka armée kan i m'a faamu u ka cɛya yɛrɛ k'a b'u la parce que déjà mɔgɔ min bɛ yen nɔ puissance fɛn min tun bɛ marifatigi dɔn ninnu kɔfɛ olu tun ka girin ni an ka sɔrɔsiw ye parce que a janfa tun ka dun donc il fallait avoir des alliés minnu fana bɛ jamana dɛmɛ an ka se k'an yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ bi alhamdulilayi alliés u ka baara taabolo ka ɲi et puis encore ni an ka sɔrɔsiw ye ɲɔgɔn faamu an bɛ yɔrɔ min na i komi bi n'i y'a lajɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna la u ye dɛmɛ min kɛ bɛɛ lajɛlen y'o ye parce que jamana tɛ se ka bɔ bolola ka sɔrɔ renseignement t'i bolo tel que satellite t'i bolo bon drone t'i bolo e bɛ kɛlɛ kɛ cogo di i bɛ komi ɲɛfiyentɔ de donc an bɛ yɔrɔ min na i komi bi ala barika la nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bolo k'a fɔ an bɛ yeli k'an yɛrɛ ka commandement kɔnɔna la sira bɛ ka furan ka jɛ ka ɲɛsin kalata in ma voilà donc kalata tɛ se ka kɛ cogo si la ka sɔrɔ kalata tɛ se ka kɛ cogo si la n b'a datugu n'o yɔrɔ ye ka sɔrɔ sécurité tɛ yen hali n'a kɛra cogo cogo dɔ bɛ plaint k'ale de gagnera komi ale balila ka taa nin yɔrɔ in na de donc maintenant ni armée sera ka sécurité sinsin kosɛbɛ an bɛ se ka taa kalata ɲuman kan wa an dalen don a la k'a fɔ fɛnɛ u bɛna élection organiser dans les plus bref délai. D'accord. An y'o faamu Seydou Jawara Martin nka an bɛ taa régie fan fɛ an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na politiki mɔgɔ dɔw bɔra i n'a fɔ misali la appel du 20 février ni jɛkulu caman bɛ a kɔnɔna la olu ka jabala koromokari waati la u y'u to kɛnɛ kan k'a fɔ k'u bɛ wele bila min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma u ka segin joona ka fanga segin jamana dɔw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye maa min y'a kuma fɔ o ye Mamadu Tarawele ale bɛ FND ɲɛmɔgɔya la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ appel du 20 février kɔnɔ an bɛ Mamadu Tarawele lamɛn an bɛ segin ka na kɛnɛ kɔnɔna la. O ye kuma dakuruɲɛ kelen dɔrɔn de ye anw b'a ɲini an ka autorité de la transition fɛ an ka segin retour à l'ordre constitutionnel la n'a bɛ fɔ o ma ko foroba bɛɛ jɛ fanga an tun bɛ min na ka kɔrɔ ni gɛlɛya nana na bi n'an bɛ transition kɔnɔ an ka segin o kɔnɔ parce que o ye wagati min bɛ jamanaden bɛɛ bolo ni ɲɔgɔn ma n'a b'a to jamana fana ni jamana wɛrɛw bolo bɛ don ɲɔgɔn bolo bi an ka jamana kɛlen don kɛrɛfɛ maire ye k'a sababuya kɛ transition ye transition kundala jan kɔlɔlɔ b'a la a kɔlɔlɔ ye min ye bi économiquement an ka jamana bɛ à terre o kelen ye kurankoba min n'an b'a la n'a dogolen tɛ maliyɛn si la bi a ma deli ka kɛ régime foyi si la bi démocratiquement élu la a kɛra transition de kɔnɔ o ye mun ye o b'a jira ko gɛlɛya b'anw kan kɔngɔ o b'an ka bi n'a bɛ fɔ o ma ko sécurité alimentaire gɛlɛya min b'o kɔnɔna na bi o dogolen tɛ maliyɛnw na kɔngɔ kɛlɛ n'a wulila jamana kɔnɔ a ka jugu ni marifa kɛlɛ ye n'an b'a fɔ min ma ko insécurité alimentaire ka jugu n'o ye 10 000 fois n'o ye jamana fɛn fɛn sɔrɔ o jamana o bɛ kɛ tomu ye ala k'an kisi a ma donc o bɛ sɔrɔ mun fɛ o bɛ sɔrɔ transition juru janyani fɛ parce que n'o kɛra diɲɛ kɔ bɛ don a la ni diɲɛ kɔ donna a la n'aw yɛrɛ tɛ se ka fɛn dilan aw yɛrɛ pour que k'aw ka jamana avancer a b'aw ka jamana segin kɔ Mali b'o hukumu kɔnɔna de la maliyɛn minnu y'a faamuya minnu m'a faamuya toro bɛ ka kɛ minnu hakili kan k'u hakili dayɛlɛ o k'a dɔn k'a fɔ batigɛla bɛɛ sago ye kelen parce que an bɛɛ bɛ ji camancɛ la maliyɛn den bɛɛ ka laɲini de ye Mali ka réussite donc Mali ka réussite o ti an ka to ɲɔgɔn buruja la transition kɔnɔ k'an sama ka taga yɔrɔ la an man ka taga yɔrɔ minnu na
o ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka segin foro bɛɛ jɛ fanga ma pour que an ka jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw mana wuli u b'a fɔ ko politique mɔgɔw ye jamana ci jamana tiɲɛna politique mɔgɔw bolo ko kan ka bɔ politique mɔgɔw bolo diɲɛ bɛ mara ni politique de ye hali mɔgɔw ka du i b'a mara ni politique de ye n'i ka jamana politique mɔgɔ dɔw jamana tiɲɛn'u bolo o kɔrɔ tɛ ko jamana tiɲɛna jamana politique mɔgɔw bɛ bolo i b'a di politique mɔgɔ wɛrɛw ma u ka jamana mara sinon n'i ye jamana to sɔrɔdasiw bolo sɔrɔdasiw ka baara ye kɛlɛ de ye sɔrɔdasiw ka baara ye jamanadenw bolo protégeli de ye an'u bolo fɛnw donc n'olu ko bɛ politique o rôle jouer finalement quelque part u yɛrɛ ka rôle u bɛ dɛsɛ k'o jouer bi anw ka armée u bɛ fo dan tɛ foli min na ka sababuya kɛ o bɛ dɔ la mais hali bi a ka di anw ye u ka se yɔrɔ min na n'u tɛ ka se o kɔrɔ ye min ye anw ka bi ministère falen don bi colonel la bi anw ka poste même colonel dɔ logera nomina sisan ka kɛ Ponge directeur ye OPAM ni kɔngɔba in na OPAM bi PDG ye colonel de ye donc bi n'a fɔra poste politique mɔgɔw kan ka poste minnu ɲini politique mɔgɔw bɛ politique fɛrɛw kɛ ka se ka poste minnu occuper n'a fɔra bi ko colonel de bɛ k'o kɛ alors le pays est en guerre jamana mɔgɔw yɛrɛ bɛ jamana wɛrɛ sɔrɔdasiw la aujourd'hui ne bolo bi Russie b'anw fɛ yan Russie b'anw fɛ yan bi sɔrɔdasi la pas moins de 2000 Russes u bɛ yan n k'u bɛ sara de u bɛ sara jɔn fɛ jamana fɛ alors anw yɛrɛ ka o jamana denw o colonel an y'an ka miliyariw ta ka colonel minnu former ani généraux minnu former officiers minnu former la an ka miliyariw la n'u taara formation baw kɛ jamana impôt taara k'u former n'u ka jamana lakana jamana denw an'u bolofɛnw n'a fɔra bi ko colonel de bɛ ka ɲɔgɔn kunkolo zɛmɛ bɔ bi poste politique nɔfɛ a bɛ jamana jigi tigɛ moi je pense que le rôle de l'armée le rôle de nos officiers c'est au front c'est vraiment pour protéger k'an protéger an bolofɛnw an'an niw donc ni transition nana transition ye constitutionnelle n'o ye jamana sɔrɔ a bɛ faamu sɔrɔdasiw bɛ se k'u ka rôle jouer mais a tɛ bila o bɛ jamana sigi quoi a tɛ jamana taa ɲɛ. Bi FND min bɛ tali kɛ appel du 20 février o mɔgɔw don Ismaila Fani awa i ye Mamadu ka kuma mɛn i bɛ se ka mun hakilila b'i bolo ka d'a ma yalima furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ sɔrɔdasiw don bi bi in na awa taabolo min filɛ nin ni o ye ka kalataw bɔ b'a dɔ kɔrɔ i yɛrɛ y'i da s'a ma k'a fɔ bɔli fɔlɔ kɛra nka hali sisan awa Martin ani Eveline ye mun fɔ o ye k'a fɔ ko baara caman de bɛ min kan ka boloda e ka hakilila y'o ye wa. Bon, au fait, su na tabali sanfɛ n jɔrɔlen don n siranna parce que munna n'a fɔra an y'an faw kɛlɛ ko minnu na an minnu ye sifuw ye ni an bɛ ka sini labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya politiki sira fɛ halisa au moins maliyɛnw kana na tigɛ an fɛnɛ na k'a fɔ k'an faw tun bɛ sira minnu kan su na tabali kan n jɔrɔlen don dɔɔni ka da mun kan ni n balimamuso ka position lajɛ vu a ka position kun bɛ cogo min na ka kɔrɔ parti bɛ créer nafa dɔ de kama ka jamanadenw nafa an ko an fa minnu kun b'a la u ye dabiri caman kɛ n'an ye an fɛnɛ kana don dabiri kɔnɔ a rebondir n ka kuma fila la mais ma dala n'a ye n ka kuma faamu ou bien peut-être a y'a faamu mais a bɛ fɛ ka position dɔ yira k'a fɔ a bɛ transition kɔ n ye kuma mun fɔ élection ko kan n'o ye jamana constitution yɛlɛmani ye u fila bɛɛ politicien maa si tɛ se ka fɔ tabali kan nɔ ko président sigi élection présidentielle ko nafa ka bon ni constitution yɛlɛmani ye o tɛ se ka kɛ parce que n'i y'a mɛn président sigi bɛ kɛ loi fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔna la a bɛɛ bɛ bɔ constitution de kɔnɔ hali ni kiiri bɛ tigɛ ni constitution sariya de ye donc fɛn foyi tɛ élection na jamana in kɔnɔ mun ka bon ni constitution o tɛ yen o de la a fɔra ko ni constitution bɛ falen ko hali ni jamana territoire kelen n'o de mɛnɛnen don ko constitution falen ko kuma kana fɔ ne m'a dogo mɔgɔ la o ne ka mouvement n'o ye mouvement jamana kanu ye a ye campagne kɛ ni constitution yɛlɛmani na ko bɛɛ ka voter oui mais ne mun y'a porte parole ye ne ma voter o parce que n y'a fɔ plateau bɛɛ kan n ko tant que voter tɛ kɛ Kidali ville kɔnɔna la n ko ne tɛ voter ma kɛ Kidali ville kɔnɔ mais ni kuma nana fɔ o la ɲa an dun bɛɛ b'a dɔn tigitigi voter ma kɛ Kidali ville kɔnɔ a ma kɛ o tɛ nkalon ye EJ mun bilalen don élection organisation kama EJ yɛrɛ ka cité i bɛ taa a bɛɛ ye 000 o tɛ Kidali ville yɛrɛ Kidali région yɛrɛ o ye EJ ye a dun fɔra ko EJ de bɛ élection organiser donc a ka kan tiɲɛ ka fɔ maliyɛnw ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ contre la walima i tɛ mɔgɔ fɛ
n'o fɔ diɲɛ plateau bɛɛ kan ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ ni Assimi Goïta kɔni ko k'a bɛ kɛ candidat ne Ismaïla Fane bɛ voter a ye ne m'o dogo mɔgɔ la mais a ka kan an ka tiɲɛ fɔ maintenant kalafili jɛlen diɲɛ jamana tɛ ko kalafili jɛlen bɛ jamana min kɔnɔ à 100% o tɛ yen jamana présidentielle bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ 2018 an ye élection kɛ yɔrɔ dɔ kɔ o bɛ se ka kɛ président sigi la o mais constitution o mana ka kɛ loi électorale la mun fɔra a kɔnɔ a fɔra ko vote kɛ don campagne tɛ yen mais an y'a ye constitution bɛ falen don min na bureau de vote kɔnɔ t-shirt tun bɛ mɔgɔw la oui t-shirt kumakan tun bɛ u b'u yɛrɛ filmer k'a fɛ a dɔw yɛrɛ bɛ baara kɛ an ka foroba caba la n'o ye premier ministre yɛrɛ dagayɔrɔ ye olu bɛɛ y'olu fɛnw kɛ mais on a ta o ta cour constitutionnelle a validé maintenant vote kɛra ni o fichier min ye o fichier a fɔra carte d'identité ni carte biométrique ni carte professionnelle ni fɛn caman permis ni bɛɛ taara ko ka voter n k'o kɛra dɛsɛ wagati de sinon o tun ma fɔ a la o donc o mun kɛlɛ filɛ nin na tan mun b'a yira n na ko hali o tɛ se ka kɛ élection présidentielle la donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn kumaw kana da ɲɔgɔn kan ka jamanadenw nafili n'an ma ɲa an bɛ politique kɛnɛ kan tiɲɛ ka fɔ jamanadenw y'u kana na tigɛ na an ye sifin na an ka avenir de b'an ɲɛfɛ mɔgɔ kana an ye position dɔ kɔnɔ kunu kana an ye position wɛrɛ kɔnɔ bi et que mɔgɔ ɲɛ bɛ tiɲɛ na mais k'i bɛ tiɲɛ in yɛlɛma cogoya dɔ la an ka bɔ o kɔnɔ parce que an ka avenir tagalen ɲɛfɛ mɔgɔw tulo b'an na mɔgɔw ɲɛ b'an na de o y'an ka position de ye ka kɔrɔ maintenant ka n'i ka question kɔnɔ Traoré ye kuma minnu fɔ a ka kuma dɔw bɛ yen n ma sɔn o ma k'a fɔ ko ka militaires dabɔ politique la militaires yɛrɛ bɛ politique dɔn ni hali n'anw civils ye parce que militaires i tɛ diɲɛ kɔrɔ si ta métier si ta ko militaires tɛ dɔ k'a si la o tɛ dugukolo sanfɛ i taara kɔrɔ o kɔrɔ ta militaires bɛ dɔ k'a bɛɛ la donc an bɛ an ka fɛnw ɲamada an ka jamana fɛ jamana min y'an colonisé n'o ye Faransi n ko militaire ye Faransi sigi a sen kan n'o ye De Gaulle ye irisimu bɛ fɔ pare Chine pare i bɛ jamana développé fɛn fɛn militaire de y'a sigi sen kan donc k'a fɔ k'i bɛ militaire dabɔ politique la militaire yɛrɛ ye politicien de bon mun nana ni nin bɛɛ ye parce que politiciens ka baarakɛbaliya olu de nana n'a ye an don transition kɔnɔna la wa olu politiciens kelen de fana ye démocratie bafoué coup d'état o coup d'état kɛra Mali la politicien tila bɛɛ da b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya parti politique ba minnu bɛ Mali la ni coup d'état fɛn fɛn ta Mali la olu de da b'a bɛɛ la o bɛɛ kun ye mun ye fanga ɲini bon yanni jeli ka na bɔ an ka na ɲɔgɔn faga militaire ka rôle ye jumɛn ye ka na balamini an ni ɲɔgɔn cɛ au moins su kana bɔ ka caya donc u bɛ fanga ta donc fanga nana minɛ ten nɔ civil de bɔra n'o ye M5 RFP ye donc ni jɛkulu caman b'a kɔnɔ k'u ka dusumagoya yira mais fagaliw commencera ka na don a la donc ni fagaliw nana don a la donc militaire y'u ka rôle de jouer mais k'a fɔ ko insécurité bɛ yen ko élection tɛ se ka kɛ nin ye n dabala ban su na tabali sanfɛ kosɛbɛ an b'a dɔn ko insécurité bɛ ka taa an ka constitution changer e ka ni plateau kelen kɛ yan nɔ ne y'a fɔ n ko doncogo foyi t'an na Kidali fo Bunteli a don bɛɛ ko n ka nin terme bila ko terme in ka girin n ko solution t'a la ni Bunteli tɛ mɔgɔ si tɛ se ka n'i ka jamana kɔnɔ k'a b'i ka jamana tila o jamana tɛ yen k'i b'o négocier n'o ye ko bigi ni papier de y'o ɲɛnabɔ o t'o ɲɛnabɔ kɛlɛ de b'o ɲɛnabɔ Bunteli de bɛ kɛ o Bunteli kelen de ka na an donna Kidali mais est-ce que y'an bali an ka constitution changer donc an ka sabali k'an bɛ fɛnw da insécurité kun ko élection tɛ se ka kɛ embargo mun filɛ nin n'a kɛra anw jamanaden minnu bɛ yen an de b'a tɔɔrɔ sɔrɔ an bɛ nin kurantigɛba in na ta o ministre kelen tɛ groupe tɛ mun fɛ yen mɔgɔ kana kɛ mɔgɔ fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan sa donc tɔɔrɔ mana na an de b'a tɔɔrɔ ko an minnu ye kɛnyɛrɛ yew ye sinon minnu bɛ baara kɛ forobacɛw la a bɛ bila olu ka compte kɔnɔ mais an minnu ye kɛnyɛrɛ yew ye i t'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ f'i ka ko ka se trésor la ala an bɛ kurantigɛba min na ta wari de tɛ yen kuma cɛ ni fɔlen filɛ nin mais a kana kɛ n gɛrɛlen don bi fanga la n bɛ kuma na mun b'a bila ten jamanadenw de tulo b'an na o ɲɛ b'an na de élection ko tɛ se ka da insécurité kan parce que an ye élection dɔ kɛ o insécurité kɔnɔ mun yɛrɛ ka jugu ni bi ta ye ala barika la Kidali b'an bolo Kidali région bɛ se ka fɔ a bɛɛ b'an bolo mun b'an bali ka taa élection na o élection yɛrɛ kɛlen Kidali ko in na sisan n'i y'a faamu est-ce que e bolo bi baara sera kuncɛyɔrɔ la est-ce que Kidali minɛnen bi baara ma daminɛ yɛrɛ baara min kan ka kɛ ka tugu nin na sisan kalata de don wa n'o ye jamanakuntigi kalata min bɔra a dɔgɔkɔrɔ ko ka waatini kun kɛ est-ce que baara min bɛ tugu Kidali minɛ na sisan a bɛ se ka k'o de ye wa n bɛ mun f'i ye nɛgɛ ka kalan wagati min na a ka gosi o wagati ni gouverneur ta a tila bɛɛ ye sɔrɔsi ni préfet ta a tila bɛɛ ye sɔrɔsi administration territoriale sɔrɔsi Martin da magara la
an bɛ maa kɔnɔ o kuma maliyɛn minnu b'a fɔ k'Hachim ka taa n'a ye k'an b'an yɛrɛ ye Hachim ka baara kɔnɔ o kuma ye nkalon de ye n'o ye tiɲɛ ye anw de kana ka bɔ ka boulevard yɛrɛ minɛ élection ka kɛ Hachim k'i présenté an ka kɛ tako kelen ye an ka tɛmɛ ni baara tɔ ye ne sanction nana k'an kunna sisan CEDEAO fɛ ka na k'an kunna UEMOA fɛ wa sanction fɔlɔ min kɛra an kunna n'a sanction k'a bɛ kɛ zi a bɛ juguya ni kɔrɔlen ye an bɛ se k'a ko an bɛ ni courant tigɛ bɛɛ na mɔgɔw bɛ ka taa chômage la mɔgɔw ka entreprise bɛ ka bin donc an ka sabali n'a nana fɔ sisan ko ka frontière datugu carburant bɛ don cogo di carburant de dun bɛ hali groupe alimentaire an ka courant ni fɛnw sɔrɔ fɛn caman gunne b'a la donc an kana sɔn vraiment élection ko ka taa an don sanction wɛrɛ kɔnɔ tuguni jamana ɲɛmɔgɔw ka sabali élection bɛ se ka kɛ volonté ko dɔrɔn de don sinon k'a fɔ ko insécurité o tɛ tiɲɛ ye volonté ko dɔrɔn de don a ka diya u ye i y'a faamu a ka diya u ye dɔrɔn n'a diyara u ye hali janvier an bɛ se ka élection kɛ donc maintenant jamanadenw de ko fanba de ko k'u b'u yɛrɛ ye militaires ka fanga kɔnɔ donc n'an m'a yɛrɛ ye militaires ka fanga kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya constitution kura min bɛ yen a bɛ militaires permettre ka se k'u fini bila k'u présenter donc n'an dalen b'a la k'an bɛ Hachim fɛ yɛrɛ yɛrɛ donc an ka taa élection an ka kɛ tako kelen an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ i y'a faamu an bɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ rapidement n bɛ mun fɔ dɔrɔn c'est à dire u ka jamanadenw ka degun lajɛ jamanadenw jɛra ni degun ye ka tugu ni transition in kɔ donc danbe ko bɛɛ la o de la an ka premier ministre ko cɛkɔrɔba don politicien don a bɛ terrain don a bɛ jamana in dɔn a ye taa kuma na yanni gabakuru ka ta aw kama hey ni kɔngɔ ye mɔgɔ minɛ a ma ɲi dɛ donc fɛɛrɛ ka kɛ an ka élection in kɛ et maintenant n'u b'u présenter k'u présenter ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la ni maa duuru in na colonel duuru in na ne yɛrɛ bɛ o ye ne ka ɲininkali ye dɛ est ce que dɔ bɛ élection kɛli fɛ wa parce que il faut que o kuma in ka da tabali kan quoi an ka bɔ nin transition in kɔnɔ transition mana jɛna fɛ ka tiɲɛ di Mamadu Tarawele ma k'a fɔ ko fan bɛɛ bɛ kɛ colonel ye wa non n bɛ ka mun fɔ i tɛ se ka sɔrɔdasi yɛrɛ dabɔ politique la maliyɛn fanba an bɛ don min na ko bi u b'u yɛrɛ ye sɔrɔdasiw ka taabolo la donc n'an m'an yɛrɛ y'o kɔnɔ o tuma na an ka taa élection na o sɔrɔdasi kelenw n'u b'u présenter k'u présenter an k'u ta an ka tɛmɛ n'an ka baara tɔ ye mais tant qu'an bɛ transition kɔnɔ an ni gɛlɛya de bɛ yen et puis mɔgɔ duuru tɛ se ka jamana mara o kuma fana ye tiɲɛ de ye u mɔgɔ duuru de bɛ ka jamana mara a tɛ mɔgɔ kelen bolo o sɔrɔla président ka kuma fɛ u bɛ bɔ dɔw la ta wagati min na ko maa fila bɛ yen u y'u ni de di u ka avenir tun bɛ se ka tiɲɛ u ni tun bɛ se ka tiɲɛ parce que n'i nana fanga yɛlɛma donc i ni kɔlɔlɔ de bɛ ɲɔgɔn na n'i ko k'i b'o tigilamɔgɔw bɔ gouvernement kɔnɔ donc ala k'an kisi a tun bɛ kɛ fugula bilenmatigiw ni nugujimatigiw ta n'o ye bere vert ni bere rouge ye ko donc k'u ye o de bɔ yen o b'a jira k'a fɔ président yɛrɛ y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye ka dɔn k'a fɔ ale kelen tɛ ka nin fanga transition gérer u maa duuru min fanga yɛlɛma u maa duuru bɛɛ de ta don hali anw mɔgɔ naani filɛ nin yan nɔ n'i ko ko ka ɲan da aw ma adamadenya yɛrɛ kɛlɛya bɛ ten an tɛ se o an tɛ bɛn a la parce que e bɛ fɛ ka hakilina kɛ nin bɛ fɛ ka taa kɛ nin bɛ fɛ ka taa kɛ donc finalement jamanadenw de b'a fɔ kase ta an ka kala fili kelen u cɛla et maintenant an ka tɛmɛ ni baara tɔ ye n'u bɛ tɛmɛ ni baara ye ɲɔgɔn fɛ u ka tɛmɛ ni baara ye ɲɔgɔn fɛ mais jamanadenw ka mɔgɔ kelen kɔni choisi an ka se ka bɔ transition in kɔnɔ tant que n'an ma bɔ transition in kɔnɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ. Evelyn Jacob e bolo mun de bɛ ka baara sumaya n'an tɛ ka bɔ halisa furanjɛla fan in kɔnɔ san a bɛ san sabanan de ɲinini la sisan ayiwa politique tɔn dɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko u bɛ Asimi kɔ ko a ka kɛ tako kelen ye Ismaila fane fana ko ka kalata boloda ni sɔrɔdasiw b'u présenter k'u présenter bi bi in na mun de tora min ma kɛ halisa an ka bɔ furanjɛla fan in kɔnɔ. Bon sisan sani i jaabi mais dakuru ɲɛ fila fɔ n balimakɛ ye n'a bɛ ka fɔ ko ale filila ne tagabolo ma je crois que n'a y'a sɔrɔ k'ale bɛ ka ne ka tagabolo suit a kan ka dɔn ko ne ye jɛkulu c'est à dire que n'o ye ne bɛ ARP kɔnɔna na ne ka jɛkulu ma deli ka bɔ k'a fɔ fɔlɔ k'u bɛ transition contre la a tɛ mɔgɔ a prévu tɛ a tɛ mɔgɔ si bolo an tun bɛ cadre yɛrɛ min kɔnɔ n'o ye regroupement partout regroupement faralen ɲɔgɔn kan cadre d'échange ma deli k'a fɔ fɔlɔ k'a bɛ transition contre la ou bien an bɛ transition kɛlɛ la donc an y'an ka hakilinata di wagati la fɛnw kan maliyɛn filɛ nin ye maliyɛn ko de ko ni n'ale hakilinata tɛ wagati yɔrɔ min na wagati kelen soit i bɛ pour la soit i bɛ contre la ne tɛ pour ni contre ko kuma na k'an y'a ka kuma fɔ a ye kuma fɔ ka taa sansi min fɛ a ko de ko jɛ ka si ministre de ma mɔgɔw wele n'o ye ministration territoriale ye n'o ye parti politiques ka ɲɛmɔgɔ ye parce que an b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ don ale de bɛ partiw la sigi ka kuma a ko de ma ko sigikafɔ ma kɛ ko sani ministre ka bɔ ko ka report fɔ ne de ko ma n ko de tɛ tiɲɛ ye parce que
parti politique ou ye courrier sur personnellement avant le cadre de concertation mon kera au kera net na se ga fo excusez-moi j'ai pas fini il t'a fo makuma donc net na se ga fo connaît pas à fo ko non partout ma bonne moi je veux pas me rallier sur ça parce que oye galon oye mogo de be kané comme ya fo tout na net na do o konnana mais ne go ngone ka analyse personnelle là sécurité ko problème oui ma fo ali chini sécurité ko problème pourquoi parce que wakati na ministre be boka fo ko report be ke oya so kidali minani madame ne follow. Donc, comme Anya Martin a fait un politicien ou de l'intérieur, donc en boulot sécuritairement, c'était pas possible d'aller aux élections tout de suite. Donc, Nebo faut aller Nebo appuyer et je sais qu'il y a beaucoup de mes camarades politiques. Mais au défi, avec la Kalata, nous faut au défi. Aya les Jama les Ja, Kalafili mu meke président sigi la, ani Kalafili mu meke référendum na kele unte o amfako jamana puntiki sigi ko oni référendum ko kele nga kaka sanyo mo fore mo goshimo fo ano. Jamana Kalata do fana kera insécurité kono. 2018 élection kera moi-même j'étais de la majorité présidentielle au temps de Ibeka. Akera mu ne kama mo bengane kera. Benga allez 2013 2018 gadja ka sur 2013 où Ambora coup d'état qu'on a 2012 avec Sanogo et consort là où il y avait de l'insécurité jamana ere aka territoire famba perdu wakati no kara 2012 coup d'état là mo benga ne kera ani ko rafa mo pour que élection a saka est-ce que kara norme ne konnana benga so do mo bo o benga ne tiena transition une transition on parce que ni jamana anga nyemo no manyana ulu ko kute négociation so do be kute do adafe mo o de ake anduna e ka buntelim fo o buntelima soro de faire so ne négociation la accord d'Alger be depuis 2015 ni ya ta avancer na ye dépaquer ababe dépaquer arrière dialogue national en deni ke 2019 ka kla ka assise nationale ke malien era ko no ko accord ko fo ka réviser parce que vraiment fait no ba ko na akunte se ka ben jamana era ta ka bulo fan fait donc era ko ko se ka do kila ko ni buntelima ke buntelima be ka ke miria be ka ta mo mu fe ku be ta jamana bobulo ibe ta mu élection prédit et puis ni kla ka fotu ni loi électorale révision be ka ke session d'octobre à décembre avec sente ka tabalika et dans la loi électorale le collège est convoqué 6 mois avant les élections et be se ka collège convoqué tout de amerom na ko bi ke be élection de février o te ka charia so soya ne be ko le fo collège ma atokona session ma ke al sisa na me ko ne ko sa révision madame ne fo ça abe ni afara ko d'octobre à décembre la session de d'octobre à décembre va prendre en compte la loi et la loi électorale pour que réviser ka constitution ma maintenant mouye de ka fo ko ne ko nous on a pas dit nous on veut que leur constitution revienne au jaguar et politiciens ay fa inado fa ngate ni transition on non c'est pour que al transition damna anya demande cadre mo be afara ko parti politique ko sembo transition ou d'abord transition ko la transition accompagne pour que transition nga ba on meta fanga de nous on n'est pas transition té politique à wakati c'est pour que transition il y a pas d'opposition il y a pas de majorité mais majorité et opposition na munekama parce que il y a des politiques qui se sont retrouvés dans la transition qui ont combattu d'autres camarades politiques sur le terrain on nani na kun fara ko politicien bere kun d'abord la transition dès le départ et avec à fois nous pour nous anti au kun te kew 2012 là non les gens étaient il y a des gens qui étaient contre au départ mais ben la 2012 et transition il faut qu'à ba mais pourquoi pas cette fois-ci donc pour vous dire que nous ne sommes pas contre la transition c'est une période c'est un pont entre un moment et un autre moment toutes les partis politiques en tout cas qui aspirent au pouvoir veulent aller aux élections et veulent sortir de cette transition on est à souhaiter à l'élection qui chini à Kade Oni et nous on est sur le terrain pour préparer les élections, on n'est pas en train de s'attendre pour dire que non, élection, il n'y a pas beaucoup de partis politiques qui pensent qu'il n'y aura pas d'élection en 2024. Moi, je crois qu'il y aura des élections en 2024. Ça, c'est moi, ma conviction politique. Et je suis sur le terrain en train de le préparer. Parce que n'est pas donc, élection béké, moi, je fait élection téké. Donc, on veut élection béké, à ce moment-là, à maintenant, accord entre les autorités et la CEDEAO. Personne ne veut aujourd'hui qu'il y ait un embargo sur l'État malien. Ayemu vécu beba do ko na nyona kera sano ambebe bo atokora kare ko na idambala ka fo kalata mina ka watila embargo tina ke idambala sira jumem se ka gira malien na bi ka fo awa report léger kera nga wati kon ma fo folo fin jumem se ko dalu jumem ba ministre la cadre de concertation de Brouda c'est pour travailler sur le nouveau chronogramme électoral. Donc au chronogramme électoral à l'organisation internationale d'Obeka et consortium par rapport aux chambres, les deuxièmes chambres et tout. Il y a eu même tout dernièrement que les la partie politique union sur NMD et financement. Il y a un comité qui est là qui a écouté les partis politiques par rapport à des situations sur la situation électorale. Donc Obé bara la nyebla bara odo. C'est pour préparer aujourd'hui fin be bengano.
n'a fɔra ko léger report ne autorité o taara ka taa kuma fɔ est-ce bɛnga bɛ administration intérieure ni politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi kalata ko in na n bɛ k'o de fɔ bɛnkan bɛ bonya bɛ sɔrɔ bɛnkan sɔrɔ la fɔlɔ non bɛnkan bɛ sɔrɔ o tɛ sigi ka fɔ ne tɛ k'o de fɔ n ko cadre de concertation dɔ de kan ka sigi pour a tɔgɔ balayer sur la loi le nouveau chronogramme électoral qui doit sortir parce que an ye programme o tɛ yen nɔ o balayera ka bɔ yen nɔ parce que o la municipal kun b'o la législative kun b'a bon a fɔra k'an ka taa présidentielle dɔrɔn de la donc il faut un calendrier électoral maintenant sur les présidentielles collège bɛna convoquer wagati jumɛn et puis ale bɛ ka candidature mun fɔ Assimi les militaires ils sont libres d'être candidats si ils sont démissionnaires de leur corps militaire. Ils sont civils. Ni bora militaire là, ou les civils là, ils se qui présentent que à fera de quitter tout sur la chaîne là, quoi de politique là, c'est ça qui est interdit. Mais nous les postes politiques là aujourd'hui, ils peuvent pas aller sur le terrain, ils sont sur le poste politique là. Ça n'a pas boire frana, c'est na frana. Ça n'a quand il est devenu président de la transit, moi je peux pas dire président, il a fait le coup d'état, il était derrière Djonguna. Mais jusqu'à aujourd'hui, est-ce qu'il est retourné au front? Il peut pas parce qu'il a occupé des postes politiques qui lui permettent plus aujourd'hui de retourner au front. Quand il s'est retrouvé en 92, quand il a fait le coup d'état, quand il a fait le coup d'état et qu'il a passé la main à un politique, mais il est parti se préparer politiquement, il n'est pas retourné au front. Donc c'est pour dire que ni nana politique kenaka o tese ni na politique non il sait que c'est ça parce que wa ira ka fo fanga bi minnu bolo san oni nous en tout le conseil nous on est moi personnellement nous de bi se ka jamana fanga moi je les considère plus même comme des militaires de front au fait parce que ou tes fronts remplis même si ils connaissent les réalités du front ils sont venus avec des idées des réalités du front mais aujourd'hui ils sont plus sur le front ils sont dans les postes politiques et les postes politiques c'est des postes administratifs au fait ça n'a rien à voir avec tirer des balles et sur les ennemis sur le terrain ce n'est pas la même chose c'est d'abord terrain au là qui claque taille le terrain sans fait au terrain coup d'état bête à le mari terrain jamana fait coup d'état à léger mouro coup d'état que ko sorasido dans le passé ko ubora fanga la ko akla ka segi forona ne ta don ni ba do afoyena moi je n'ai jamais vu dans tout ça c'est l'histoire même qui fait ça donc ne ubera na ko ça non c'est pas ils sont pas interdits ka foko politiciens moi je sais que je suis contre aussi les Maliens qui pensent que les hommes politiques tous les hommes politiques sont pareils tous les hommes politiques ne sont pas pareils et ma mo mi ngana net ka foko na ko ka chawlo c'est pas parce que karsa kana nene ko oni karsa jamkele ko goro ko ofana kana ko doyin ngana ko mo be jamkele fana kana ko non il va nana ka il va la nana de ka sora ka ni ko tala donc ne bolo politicien be te sera bo bereke na parce que politicien be hakilina ta te kele et pour finir la jeunesse elle est consciente et la jeunesse travaille en fonction de l'état tu ne peux pas être la politique ce n'est pas d'être figé sur un homme qui jo iko orobo o te politique yo la politique ce n'est pas d'être là et ne pas bouger o te politique là mo ni pas politicien tu es plutôt attends voilà oui comment ils appellent ça les rouges là tu es devenu communiste là c'est pas de la politique voilà nous sommes politiques et on essaie de avec atanya hal saka barawla non amet tanganya barala amanga ika vision be adaptée à la réalité du terrain ce qui était dans 3 mois de cela et aujourd'hui ce n'est pas pareil la réalité a changé donc tu peux pas être figé sur quelque chose qui s'est passé à 3 mois après l'évolution donc ben jo passer ko na mo ta ki jolé to d'accord Martin yelamani minnu be sena sisan ya ka fo siga fo do be sena akilla yere ba akene kai no ye anga jamana shara sumba ye ko ka siga fo ke aka keni tabolo yi mumuga fo kenen kai ani kalata ko seben ko ni fen chaman be awa lakana ko be nga be baro ka fo seben ko gelea bade be ni watina katini na yere awa ale kembe bolo ko fen kati biométrique ma se ka gla alsa awa kalata indum Evelyn koko lakana bale be se ka fala ni fana ye akundo ye andu maro ka fo CEDEAO keleme ka sigi boloda de samu kalo tile 10 na toin awa ni kunu ambe bon nu konna la chogodi ka se ka fo kambi kalata labe collège électoral ka wele baro ka se ka labe ka keni wati. Bon, c'est vrai, et Kounou, entre mes rencontres de la Premier ministre et le ministre de la Refondation, Ikassa, et puis le ministre qui fait délégué le Premier ministre qui a fait, nous avons réforme de tableau courant en 4e République. Donc, comment boulot quand Kounou, mais bi, oui, atelier d'ordre pour que la constitution y reste à Konnalaye. Donc renforcement mun be se ka kala bon jamana be se ka tasira mun fait proposition kura mun be se ka ke pour que bara nga se ka ke basigi konna la et que ka jamana du nafa donc o bara kon damne na bi
tile saba baara don donc n'u ye bi k'a la ka sini ni sinikɛnɛ k'a la donc ni jaabi min bɔr'o la an bɛ segin ka taga tuguni comme ça clôture kɔnɔna la u bɛnna fɛn minnu kan da bɛ s'olu ma an bɛ sɔrɔ k'olu lase aw kunnafonidilaw fana ma pour que a k'a dɔn k'a fɔ réellement gouvernement de transition bɛ baara min na a nafa n'a a kɛcogo faamuyaw bɛ sɔrɔ a la premier ministre yɛrɛ da sera kuma caman ma surtout jamana yɛrɛ ni an ka partenaires ni minnu yɛrɛ n'an tɛ bɛn donc a da sera olu ma mais en réalité foyi ma décider mais ni tile saba baara in de kɔnɔna la ni mun décider o kɔnɔ baara bɛ kɛ n'o ye donc kana fa ne ka kuma la ko parti politique ko u bɛ mɔgɔw lasiran donc n bɛ min fɔ ale ɲɛna jamana tɛ se ka mara politique kɔ même président filɛ aujourd'hui il est militaire a bɛ pouvoir la mais n'a ma kɛ ni politique fɛnɛ n'aw ka b'a bɛɛ kɛ sɔrɔsiya ye min bɛ kɛ forona ko bɛ kɛ yan sama sɔrɔ bɛɛ ye Mali bila donc il est obligé d'être politique et surtout Ibrahim bɔra k'a fɔ sisan ko minnu filɛ nin ye n'u bɛ pouvoir la bi ni militaires don donc ils sont obligés de faire avec les politiciens parce que f'i ka kumaw doser k'i ka ko kɛtaw doser tout ne peut pas être militaire donc u kɔni u kɛra politique ye an bɛ se k'a fɔ parce que façon que n'an bɛ ka zongler cogo minnu na donc an bɛ ka ɲɔgɔn faamu a kɔnɔ o de y'a to mankan tɛ ka kɛ sama-samaliba tɛ ka kɛ parce que kow taabolo faamuyaw b'a kɔnɔ sigi ka kumaw b'a kɔnɔ surtout ministre yɛrɛ filɛ il est ouvert min bɛ administration territoriale kunna ani mɔgɔw bɛ sigi ka kuma caman na wa a bɛ partout reçoit a bɛ regroupement reçoit mais Martin aw politique mɔgɔw kumana jamanakuntigi kalata in a bɛna kɛ lahalaya jumɛn na aw da b'a la k'a fɔ aw bɛna fanga in sɔrɔ walima sɔrɔdasiw ni aw cɛ a ko yɛrɛ bɛ cogo di sɔrɔdasiw de bɛn'u présenter wa aw politiciens de bɛna u présenter ni kala ma fili sebaga tɛ dɔn dɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye sabu an ɲɛ bɛ kibaruya minnu na sa caman jɛkulu caman ko k'olu mago bɛ Asimi la a ka kɛ candidat ye a k'i kan bɔ Asimi dun yɛrɛ ma kuma fɔlɔ bon don bɛ n'a dugujɛ kan don Asimi filɛ a n'a mɔgɔ 5 minnu n'olu jɛra ka fanga yɛlɛma kɛ minnu yera dɛ parce que n'i ko fanga yɛlɛma mɔgɔ kelen tɛ se ka fanga yɛlɛma jama de y'a kɛ donc bi u kanu bɛ maliyɛnw na nkalon t'a la politiciens b'o dɔn u yɛrɛ b'o dɔn k'a fɔ n'Asimi kun bɔ bi a bɛ lamɛn mais politique kɛnɛ kan non n bɛna fɛn dɔ f'i ye politique kɛnɛ kan surprise bɛ yen politique ye stratégie de donc n'a fɔra ko politique c'est la stratégie militaire ninnu fɛnɛ filɛ ils sont stratèges n'i y'a mɛn k'i kɛra sɔrɔsi yɛrɛ stratégie de b'i fɛnɛ bolo mais politiciens fɛnɛ n'u ka stratégie de don mais u bɛna bɛn a la ou bien u tɛna bɛn a la o de ye ko wɛrɛ ye c'est pourquoi souvent mɔgɔw bɛ politiciens filɛ comme u ma baara kɛ comme u ma jamana dilan u bɛ fili dilan bɛɛ y'i seko de kɛ aujourd'hui n'i y'a ye ninnu sera ka synthèse kɛ bi ka se ka hali tubabu gɛn ka se k'u sen da yɔrɔ dɔw la ka se ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ c'est parce que ko dɔ de kɛra wa ko mun kɛra fɛnɛ n bɛna exemple kelen d'i ma le jour que i bɛ ka b'a fɔ ko n'a ma tiɲɛ fɔ ɲɛna ko n tɛ yafa n'a bɛ ta a bɛ ta i bɛ ka tun b'o fɔ mɔgɔ tun bɛ yɛlɛ a la mais Asimi seginn'o ɲɔgɔn kan i m'a faamu n'i ye Modibo Keyita ka taa lajɛ Modibo kɛlen ka tubabu gɛn Modibo ɲinɛna a yɛrɛ kɔ o de y'a to u ye Modibo minɛ o parce que n'i ye mɔgɔ gɛn i b'i kɔlɔsi de pour que a kana segin k'i ta bon donc Asimi ko jour n'a m'an dɛmɛ si je tombe si je échoue jeunesse de échouera Asimi y'o fɔ mais depuis Asimi y'o fɔ a action ma kɛ mais a bɛ jeunes kunkolo kɔnɔ ko Asimi ye kuma dɔ fɔ ka tɛmɛ donc ça veut dire que a bɛ k'o fɔ mun kama c'est parce que ale bɛ fɛ ka jamana dilan cogo min na mɔgɔ dɔw bɛ n'a kɛlɛ fɛnɛ n'o ye tubabu ni janfaw bɛ se ka créer a la donc a y'aw jɔ n kɔfɛ jeunesse donc o ye message de ye pour que mɔgɔw k'o bila u kunkolo kɔnɔ donc aujourd'hui politiciens ni sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko bi ko Asimi ka kɛ candidat il y aura beaucoup de partis politiques qui vont même le soutenir c'est pas parce que connaissance tout la jamana jɔ la dɛ mais u b'a soutenir parce que a ye taabolo mun ta c'est le non retour tellement que a yɛrɛ a ta ni sérieux min ye bon parti créé kun ye mun ye c'est pour avoir le pouvoir donc hakilina dɔ de b'i la ka jamana jɔ mais n'i ye mɔgɔ ye i ni min ka hakilina bɛ se ka taga i bɛ fara o kan kɛ pour que a ka se ka ɲɛ mɔgɔ si tɛna bɔ minnu dun b'a la ko retour à l'ordre constitutionnel ko sɔrɔdasiw tɛ se ka fanga ɲini fanga ka segin politiciens ma walima jamanaden gansanw ma olu ka se ka fanga ɲini bon olu ma mun faamu politicien ani sɔrɔsi mun de b'u ni ɲɔgɔn cɛ différence la tenue tɛ yan n'i ye tenue bila dɔrɔn i bɛna civiliya de kɔnɔ donc maintenant n'a ka d'u ye u bɛ tenue bila u b'u présenter mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ fanga ɲini na donc et surtout tenitigiw ka rôle ye mun ye pour que mɔgɔ bɛ se ka tenitigiw ye tenitigiw bɔra anw de cɛ la ka t'u dilan k'u kɛ porteurs ye parce que anw de bɛ terroriste héberger anw de ye terroriste ye n'o ye civils ye bon anw de bɛ dumuni d'u ma anw de b'u siyɔrɔ dilan wa u bɛ tɛmɛ dugu o dugu la anw de b'o bɛɛ kalama
donc on y'o mɔgɔ dɔw ta k'olu préparer k'olu kɛ sɔrɔdasiw ye k'a fɔ bon nin jogo ninnu bɛɛ bɛ anw de la donc mais n'a ko anw kɔlɔsi n'a ye ko mun ye a bɛ se k'o tigi kɛlɛ sɔrɔdasiw nakun y'o de ye donc sɔrɔdasi dalen t'anw na anw dalen fɛnɛ tɛ sɔrɔdasiw la civils ni sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ yen surtout policiers ni sɔrɔdasiw parce que sɔrɔdasi yɛrɛ kunkolo kɔnɔ dans son esprit fɛn sugu bɛɛ b'anw de cɛ la. Mata ne ɲininkali min k'i la halisa i ma ɲininkali jaabi n'o ye sɛbɛnko ninnu ni fɛn caman ye o fana bɛ se ka kalata in bali sɔrɔdasiw ka fanga ɲini nin bɛɛ ye a la ko misɛnmaninw ye bi bi in na est ce que aw politiciens ka jate la sɛbɛnko ninnu labɛnnen bɛ ka se hakɛ dɔ la walasa kalata ka se ka labɛn. Kalata bɛ se ka k'ale sini o c'est possible mais i b'a dɔn kalata de se ka kɛ ka sɔrɔ fɛn dɔw ma labɛn i b'a dɔn déjà gouverneur n'i y'a lajɛ a tila bɛɛ kɛra tenitigi ye n'est-ce pas bon o yɛrɛ ye sécurité fɔlɔ ye fɔlɔ parce que n'olu bɛ yen ka ban olu bɛ territoire dɔn u bɛ terrain dɔn donc olu bɛ se ka baara kɛ maintenant fɛn min y'a gɛlɛman yɛrɛ bi ko élection ka se ka kɛ c'est parce que yɔrɔ dɔw de bɛ yen nɔ insécurité fangani ka bon yen dɔɔni mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ k'a tɛ kuma insécurité ko in kan k'a bɛ se ka kɛ fan bɛɛ i b'a dɔn an bɛ ka jamana dilan k'a seni cogo min na fo élection dɔ de ka kɛ mun ka ɲi ni élection tɔw ye. Est ce que aw bɛ ko mun fɔ o bɛ na se ka kɛ insécurité zéro ka kalata kɛ o bɛ se ka kɛ i n'a fɔ i ka kuma bɛ o yɔrɔ de yira. non insécurité zéro tɛ se ka kɛ o mais problème ye mun ye élection ka se ka kɛ localité caman na a ma se ka kɛ minnu na 2013 ni 2018 la élection ka se ka k'olu bɛɛ lajɛlen na i b'a dɔn fɔlɔ mɔgɔw tun tɛ se ka taa campagne kɛ Kidali n'i bɛ taa f'i ka wari de kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka di pour que ka se ka e yɛrɛ ni ka kisi e bɛ wari de kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka dun. donc Kidali kɔni minɛna sisan. bon Kidali minɛna bon ni Kidali minɛna ka ban ça veut dire que élection bɛ se ka kɛ Mali fan bɛɛ Mali élection yɛrɛ ma bali ka kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ a kun tɛ kɛ yɔrɔ kelen min na o kun ye Kidali de ye donc aujourd'hui yɔrɔ tun k'i ma k'ale élection bɛ se ka kɛ sini mais a bɛ dépend maintenant sisan mɔgɔ min b'a ministériya la ale de b'a jate minɛ sisan quelle stratégie et quelle solution ani parti politique bɛ se ka sigi a bɛ proposition k'u ye proposition fana bɛ parti politique bolo olu fana b'o fɔ ale ɲɛna donc directement ale fana b'o remonter pour que ka se ka baara kɛ sinon u bɛ raccordement de la sisan baara banna donc u bɛ ka fɛn tɔw de bila en place pour que jamana ka se ka assainir tel que u ye engagement minnu ta. o y'an yɛrɛ dama ye nka CEDEAO bɛ fɛ ka jɛrɛ dɔ kɛ waati jɛrɛ min na kɛ waati min na a y'a sɔrɔ ayiwa chronogramme min dira Evelyn y'a fɔ sisan chronogramme in kɔni ale bɔra yen ka ban ayiwa an ni CEDEAO bɛnna o kan bɛn kɛra ka CEDEAO yɛrɛ y'an fo kosɛbɛ baara dɔw la référendum kɛra nka kalata min n'o bɔra dɔw kɔrɔ waati ma fɔ a la e ka jate la CEDEAO bɛna se ka ɲangini wɛrɛ ta Mali kama wa. bon an bɛ yɔrɔ min na ɲɔgɔn ye la. bon an bɛ yɔrɔ min na komi sisan CEDEAO yɛrɛ ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ Mali de bɛ se ka fɛn fɔ CEDEAO ɲɛna sinon CEDEAO kɛlen ka fɛn fɔ Mali ɲɛna bi a ka gɛlɛn parce que an bɛ yɔrɔ min na komi bi CEDEAO depuis Mali yɛrɛ Kidali libre CEDEAO min da hali foli kelen papier bila ka na e y'a ye en tant que journaliste i delila ka ye depuis Mali ye Kidali minɛ CEDEAO ye papier ci donc maintenant fɛn caman de bɛ yen CEDEAO tɛ se k'i ko dɔw bɛ ko dɔw la. i bolo hali ni u ka ɲɔgɔn ye in kɛra i bolo mɔgɔ tɛ se k'i sigi ni ko gɛlɛn ka ɲɛsin an ma. u tɛ se ka ko gɛlɛn ta ka ɲɛsin an ma tuguni an kɔni an bɛ taa de an n'u bɛ sigi ka kuma a bɛ ɲɛ cogo min na an b'o de ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye parce que CEDEAO yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali bɔtɔla CEDEAO la CEDEAO yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ AES min yɛrɛ bɛ sen na bi a ka girin CEDEAO yɛrɛ ye parce que CEDEAO tɔ ye mɔgɔ saba de mɔgɔ saba Tinubu y'i da bɔ a bɛɛ la n t'a dɔn n'i y'a faamu bon maintenant sisan an bolo kunkolo chauffelen bɛ yan bon donc maintenant sisan CEDEAO tɔ mɔgɔ fila o ye Alassane ni Macky Sall de est ce que i bɛ ka ko in faamu bon Bazoum tun bɛ yen o sen bɔra la donc maintenant sisan n'u taara n'u ye ɲɔgɔn ye u mana lajɛ ka lajɛ cogo cogo u b'a fɔ ko ni Mali ka bɛn a la ne ɲɛ b'o de la k'a fɔ ko gɛlɛn bɛ se ka bɔ CEDEAO da bi kuma gɛlɛn a ka gɛlɛn dɔɔni. Faransi b'u kɔfɛ dɛ. bon Faransi min b'u kɔfɛ Faransi yɛrɛ tununnen don bi hali ni CEDEAO ka bɛ dɛmɛ kɛ an ka nin jamana saba ye ko 1,5 milliard wa combien k'u bɛn'o di ko ka an dɛmɛ ni o ye o bɛɛ b'a yira k'a fɔ CEDEAO bɛ ka pont de créer bi lien bɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na mais CEDEAO est obligé ka Mali lamɛn Mali ka taabolo de la bi parce que an bɛ difficulté ni gɛlɛya min kɔnɔ bi c'est vrai kurantigɛ ni fɛnw b'an kan bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la c'est vrai k'a fɔ insécurité min tun b'an kan an caman b'o fɛnɛ na bi bɛɛ ɲɛ b'o fɛnɛ na donc n'i nana k'i bɛ kuma gɛlɛn ta k'o fɔ anw ɲɛna bi n'an ko k'an bɔra dun bon o de ɲɛsinnen don CEDEAO ma CEDEAO ɲɛ b'o la AES yɛrɛ fanga bɛ nin ka bonya bi a n'a ka crédibilité bɛ nin ka bonya bi parce que olu ye autonome de. AES ma taa yɔrɔ la fɔlɔ. donc a bɛ ka mun f'i ye a bɛ ka taa dɛsɛ mun kan i bɛna ye k'a fɔ a fanga bɛ se ka bonya hali ni CEDEAO dans les jours à venir parce que mɔgɔ min dogolen b'a jukɔrɔ minnu m'u yɛrɛ labɔ fɔlɔ o ka ca donc ça veut dire que an bɛ yɔrɔ min na komi bi k'a fɔ ko CEDEAO bɛ se ka sanction ta bi ka Mali lasiran ne ma da o la k'a fɔ ko embargo fana bɛ se ka kɛ Mali kan bi min kɛr'u la o yɛrɛ y'o ye o embargo kɛra anw kan mais a digir'olu yɛrɛ fana na dɛ donc an bɛ mun fɔ halisa Ala ka hakili ɲuman d'u ma
pour que jamana ninnu ka se ka basigi kɛ ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ sanction gɛlɛn mali man ka siran hali o ɲɛ dɔɔni donc sanction bɛ se ka na k'an na. an y'o faamuya an bɛ kuma di maa minnu bɛ k'an filɛ ani maa minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ awa nɛgɛjuru sira laadala ni nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛmɛna ni sanga 30 ye o tɛmɛna ni sanga 39 ye o tuma an b'a lajɛ ka maa damadɔ ta ayiwa ni hakilila b'u fɛ walima ni ɲininkali b'u bolo nɛgɛjuru sira bɛ u ka bila la 65 65 50 50 o ye an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye ayiwa maa min bɛ fɛ ka i da don baro la walima n'i bɛ fɛ ka dɔ fara an ka maa welelen olu ka hakilila kan 65 65 50 50 jama ko di jɛmukan an b'ale de kɛnɛ kan min ye baabu ye o bɛ tali kɛ jamanakuntigi kalata minnu bɔra o dɔgɔkɔrɔ waati ni kunkurunin ni waati ma fɔ a la fɔlɔ an bɛ ka kuma o de kan ko maa b'an kɔ alo Ansu alo. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. Ne b'a wele ka bɔ Sirakɔrɔ. Sirakɔrɔ i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye ko Usumani. Usumani bisimila i b'a teliya dɔɔni Usumani. Oui. Ok bon ne ye mun faamuya a ka nin kuma in na. CEDEAO an bɛɛ ye jɛkulu kelen mɔgɔw de ye. N'a nana ko an bɛ bɔ a la cogo dɔ la. K'a sɔrɔ an jɔ se ma ɲɛ. An bɛ siran da kan dɛ. An bɛ ka jamana saba mun fɔ o jamana saba si ka cɛ a si tɛ sous-développement kɔnɔ a si t'a kɔnɔ. Mali t'a kɔnɔ cogo min na Burukina t'a kɔnɔ Niger t'a kɔnɔ. C'est à dire que ko i b'i tɛgɛ bɔ kunatɔ bolo k'a sɔrɔ i m'a bɔ a bolo ni kɛlɛ ye. An ma baara yɛrɛ daminɛ fɔlɔ an ma baara yɛrɛ daminɛ c'est à dire que baara initiative ye mun ye an b'o sira yɛrɛ dɔn fɔlɔ jango ka fɔ ko ka daminɛ. An tɛ se ka kɛlɛ kɛ o cogoya la ten tɔ. N'an ye kɛlɛ kɛ an bɛ siran da kan dɛ. Parce que a bɛ fɔ ko baara bɛ kɛ jamana kɔnɔ ni jamanadenw kelen n'u ka baara dɔ bila a sen kan ka cɛ ou bien jamana mɔgɔ kelen n'u ka baara dɔ bila sen kan jamanadenw ye. Mais don o don dɔ de bɛ ka bɔ kow la don o don dɔ de bɛ ka bɔ kow la. C'est à dire que gouvernement tɛ Mali dɔrɔn ye gouvernement dɔrɔn tɛ n ka kɛ population dɔrɔn ye koyi. Mɔgɔw bɛ ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ quoi. Entreprise joli de donna an ka cɛ minnu kun m'u dahirimɛ sɔrɔ entreprise bolo. C'est trop. N'i y'a jate minɛ c'est à dire que an ka kuma yɛrɛ kɛ n ka cɛ bɛnkan ka kɛ bɛnkan mun ka cɛ a bɛ se ka assurer an ni CEDEAO mɔgɔw cɛ k'a jira an ka cɛ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ. An bɛ kɛlɛ min kɔnɔ nin bɔn an kɔni bɛ fɛ a ka ban nin wagati in na an ye wagati min d'a ma an ka cɛ a ma se ka bɔ wagati kɔnɔ. Mais an b'a ɲini a fɛ n ka cɛ a ka lamɛn an fana b'a lamɛn. Maintenant aw bana ka anw lamɛn anw fana tɛ se k'aw lamɛn dɛ. Maintenant anw y'an ta kɛ o sira in ka cɛ a laban a bɛ kɛ an bolo degun da in dɛ. Ayiwa d'accord Usumani an y'a faamu. An b'i fo. An bɛ kuma di maa wɛrɛ ma 65 65 50 50 o ye an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye an bɛ jama ko di jamukan kɛnɛ kan radio Joliba ani Joliba TV News ale sanfɛla la allo. Allo salaamaaleykum. Waaleykum salaam balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. Ne b'a wele ka bɔ Segu. Segu i tɔgɔ ni jamu. Senu. Senu. Ne tɔgɔ ye Ibrahim Traoré. Ibrahim bisimila. N'a sina mɛn nin ko la. Bisimila an b'i lamɛn. Nin waati la élection tɛ ne yɛrɛ fɛ la ko ye quoi. Min ka di ne ye. Rasuw ka to yen k'u ka baara kɛ ni Mali dugu bɛɛ kɛra an ta ye waati min na. Élection bɛ kɛ précédent ko tɛ o don mana ja cogo ka Ala bolo. O tiɲɛ ye. Voilà bon ne yɛrɛ kɔni bolo vraiment u ka sɔrɔsiw to sɔrɔsiw k'u ka baara kɛ. Sɔrɔsiw ka to fanga la. Voilà ka to fanga la parce que élection yɛrɛ man di ne ye. Ayiwa a faamuna. Sɔrɔsiw ka to fanga la élection man di ne ye quoi. A faamuna an y'i ka hakilila faamu. Moi c'est Ibrahim Traoré. A faamuna Ibrahim an b'i fo. 65 65 50 50 o ye an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye Joliba TV News a b'ale de kan radio Joliba a bɛ k'ale fana lamɛn min ye jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kan allo. Allo salaamaaleykum. Waaleykum salaam balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. Ne bɛ ka wele ka bɔ Sɛbɛnikɔrɔ. Sɛbɛnikɔrɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu.
ne tɔgɔ Segu So. Segu So bisimila. Kan basi t'a la. Basi foyi t'an na. Ala k'an da hɛrɛ ma. Amin. Politicien bɛ ka kuma ta. E k'u bila ko ka taa Bankara ka taa campagne kɛ u ka Kidali u kana se Kidali dɛ. Politicien jumɛn? Minnu bɛ k'a fɔ ko ka élection kɛ sisan. K'u ka taa Bankara dɔrɔn ka taa k'u bɛ taa campagne kɛ ka segin. Ni mun nana. O ka si bɔ n tɛgɛ. An bɛ yɔrɔ min na bi an mako foyi tɛ élection na an ka jamana stabiliser. Ni ni tɛ kari. Ni mun tɛ gɛlɛya k'u tɛ hɛrɛ sɔrɔ fo k'i sa. An ka gɛlɛya in ko c'est juste un bout de temps. Kɔfɛ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Maliyɛn degelen don don o juguya la maliyɛn tɛ gɛlɛya ko a bɛ digi an bɛɛ la dɛ mais an ka gɛlɛya in ko ba ye. N'an y'a ko hɛrɛ bɛ kɔfɛ. O de tun bɛ ne bolo k'a fɔ. An bɛ fo. An bɛ sɛbɛnnikɔrɔka bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 o ye an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye ni maa min bɛ fɛ ka faranga kɛ walima ka ɲininkali kɛ an ka maa welelenw na jama ko di jɛmukan an b'ale de kɛnɛ kan jamanakuntigi kalata bɔra dɔw kɔrɔ nka waati ma fɔ a la fɔlɔ allo o taara 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye jama ko di jɛmukan an b'ale de kɛnɛ kan kalata bɔra dɔw kɔrɔ halisa waati ma fɔ a la allo walekum salam ok an b'an cɛ i b'an wele ka bɔ min awɔ ka bɔ Kulukɔrɔ Madi Jawara Jara bisimila an cɛ an b'a an bara an b'a n tun bɛ fɛ ka kuma nka n ye kuma dɔ mɛn ko CEDEAO mɔgɔ ko an man kan ka bɔ olu ka bolo kan fɔlɔ m'a ko CEDEAO mɔgɔ k'an man kan ka bɔ ka bolo kan fɔlɔ ko an ma labɛn ka ɲɛ wa n y'o mɛn dɔ da o an tɛ CEDEAO la an ka hakili to président ko la an bɔra a la mɛnna o ma fɔ fɔlɔ dɛ Jaka o ma fɔ fɔlɔ dɛ an bɔlen bɛ taa an ka hakili sita ko la an ma nafa foyi y'u ka ko foyi la kabini waati jan fɔ sisan wa fɛn bɛɛ i bɛ se k'i bɔ a la k'a sɔrɔ i ma dimi don maa na i ma maa tɔɲɔ an b'o sira de kan n'o tɛ k'a fɔ ko a hakili de bɛ o la tugun bɛ an ŋaniya bɔ yɔrɔ in na Mali ka sira CEDEAO ka foyi la bilen o tuma Ala k'an dɛmɛ o. Amin an b'i fo. Ala k'a sago d'an ma Ala k'a wasa. An b'i fo an bɛ Kulukɔrɔka bɛɛ lajɛlen fo. Ani maa wɛrɛ bɛ kuma minnu na bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ de nɔfɛ Ala ka hɛrɛ d'an bɛɛ ma. Amin Ala ka dugawu minɛ 65 65 50 50 Musa an bɛ maa fila ta ka nɛgɛjuru jɔ jama ko di jɛmukan an b'ale de kɛnɛ kan allo allo balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. n b'a wele ka bɔ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana. Sirakɔrɔ Nɛgɛtana i tɔgɔ ni jamu. Adama Jalo. Adama bisimila. oui. Adama n tulo b'i la. Voilà n'o ye CEDEAO ko ye CEDEAO ko ye et on doit pas suffisamment tenir compte CEDEAO ka position na quoi. An bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sira min na an ka continue sira fɛ. Ni an ɲɛna waati min na je pense qu'on peut penser ka taa élection na mais pour l'instant o dynamique min na an ka t'o fɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔda ye. Ayiwa an y'o faamu an b'i fo ka Sirakɔrɔka bɛɛ lajɛlen fo an hakili la an lamɛnnen don Sirakɔrɔ kosɛbɛ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana 1008 logement 700 501 an b'u bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 allo. Walekum salam balimakɛ i b'an wele ka bɔ min. Kalabankura i tɔgɔ ni jamu. Isufu Kulubali bisimila. Ne hakilina ye mun ye n'i y'a dan ne ma élection in a kana kɛ a ka jɔ ta a kana kɛ a kana kɛ fo jamana ka stabiliser fɔlɔ carte biométrique tɛ yen nɔ carte mina tɛ yen nɔ élection kɛ cogo di c'est impossible donc an ka kɛ tan jamana ka stabiliser ni jamana stabilisera hɛrɛ caman bɛ na an bɛ tɛmɛ ni élection ye a ka k'o lajɛ dɔrɔn quoi n b'a fɔ an kɔni an bɛ jamana ɲɛ de fɔ n'a ɲɛna an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ donc k'o bɛ ten de.
salaamaaleykum i ne ka kuma ye. an b'i fo ka kalabanka bɛɛ lajɛlen fo Musa, e ko an tɛ nɛgɛjuru sira jɔ yan, an ka kuma di an ka maa welelenw ma sabu waati taara kosɛbɛ u ka se ka jaabi di maa welelenw ka hakililaw la. An bɛ taa Ismaila Fane, jamana kanu o ka kuma lasera Ismaila, i ye maaw kɔni ka hakililaw lamɛn, maa caman ko kalata in kana kɛ, awa CEDEAO k'an ka n'o lamɛn, dɔw yɛrɛ ko k'an bɔra la, maa caman tɛ k'a ɲɛɲini bilen. Ismaila bisimila. An b'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn weleli kɛ, foli b'u bɛɛ lajɛlen. I b'a dɔn Mali ye jamana ye an kana ka an farati kosɛbɛ. Jamana min kɔnɔ n'a bɛ don a jamanadenw hakili la ko président yɛrɛ ye weleli kɛ ko rebelliw ka ale ka armée ka kisɛ banna ko fɔ rebelliw ye jamanaden fanba ka dɔw la fo ka welewele da kɛ ko ka to o gɛn o bɔ kuluba o bɛ kɛ jamana min kɔnɔ i kɔlɔsi o communication na. O kɛra yan dɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen jamana min kɔnɔ n'a bɛ yira k'a fɔ ko président bɛ fanga la k'a ye jamana feere ko ka papier se ni faransi u ka to ci k'o tempɛrɛ k'o lajigin ka bɔ kuluba i kɔlɔsi o jamana kuma na. Donc jamana tɛ mara ni dusu ye. Jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen olu b'a kalama. A ye seko kuma min bɛ ka fɔ ni Niger président bɛ Togo a bɛ négociation na fɛɛrɛ ka kɛ Américain ka bɔ olu kan halisa au moins degun bɛ a ka jamanadenw kan sira ka bɔ jagokɛlaw ka don ni jagofɛnw ye carburant ka don o kan furaw ka don o kan Niger b'o wuli ka jɔ la bi. Donc o b'a yira k'a fɔ CEDEAO ko nafa b'a la. Donc ni nafa t'a la ale b'a disi gosi richesse min b'a fɛ yen k'a daga uranium ma donc a bɛ se ka baara kɛ n'o ye k'a yɛrɛ bɔ mais jamana ma wuli fɔlɔ e tɛ se k'i disi gosi. Hey Jalo mɔgɔ min ɲin tɛ dilan o b'a dɔn wo b'a la mun b'a san o b'a dɔn wo b'a la maa min b'a utiliser o b'a dɔn wo b'a la donc jamana tɛ mara ni dusu ye. N y'o de fɔ n'i ko k'i b'i ta maliyɛn fɛ a fan caman an b'i kɔ a tɛ taa an bɛ sa i nɔfɛ an ma mɔgɔ y'o kɔ bon a t'a bila mɔgɔ si fa ka ta an ma maa y'o kɔ a y'a ta n'a ye an ma maa y'o kɔ donc Hashim bɛ nin dɔn a bɛ nin dɔn a bɛ maliyɛnw dɔn k'a tɛgɛ ci maliyɛn n b'i fɛ i kɔlɔsi donc mun bɛ mɔgɔw arranger jamana arranger jamana in ka di nin bɛɛ ye an fɛ bɛ tabali k'a ka d'an bɛɛ an hakilinaw tɛ se ka kɛ kelen ye mais jamana in ka d'an bɛɛ de donc n bɛ mun fɔ dɔrɔn ka bɔ kuma kɔnɔ rapidement élection kɛli ye aw ka kuma kuncɛ kumaw dintɔ de aw ma i bɛ se ka min tugu a la. D'accord n bɛ mun fɔ dɔrɔn élection in kɛli ye diyagoya ye wa a ka kɛ a kɛ wagati fɛnɛ joona an ka bɔ nin kɔnɔ parce que est-ce que e ɲɛ bɛ sira la bi e dan bɛ sira la bi ko volonté ko de don carte biométrique ko min bɛ ka fɔ nin yanni an ka Kidali minɛ an tun bɛ 5 millions n'a kun ka fɛn carte biométrique la ministre ye mun fɔ a tɛ ka jɔ yɛrɛ mɔgɔ bɛ ka taa carte biométrique ta sisan bien vrai que maa 8 millions kɛra ka voter mais an bɛ don min na ko bi carte biométrique la bɛrɛ t'an na 6 millions cɛ o ye kelen fichier ko kuma min bɛ ka fɔ nin o bɛ kɛ san o san a ma kɛ 2022 tiɲɛ don mais 2021 octobre mana se minnu bɛ yen n'olu tɛ yan olu bɛ bɔ a la minnu si sera olu bɛ don a la o bɛ kɛ ka kɔrɔ n ye mun f'i ye dɔrɔn kuma kɔnɔ volonté ko dɔrɔn de don kuma bɛ ka taa a ka diya u ye a ka diya u ye bolo a ma diya u ye o yɔrɔnin bɛ se ka y'a la wa u bɛ ka saliya bɛ baara in na e ka jate la u bolo baara in ma taa sɛbɛnni la saliya ko tɛ dɛ a ma taa sɛbɛnni la volonté ko de don constitution ma changer a parce que o tun bɛ arranger o bɛ changer wagati min na a y'a sɔrɔ a gunnen don dɛ mais an ma taa kalafili kɛ a campagne ma kɛ 26 mars kɔnɔ fo siɲɛ 2 wa ka jama labɔ ka waribaw labɔ ka mɔgɔw labɔ ka 26 mars fa kun fɔlɔ kɛra o kɛra échec ye filanan kɛra ka jamaw labɔ ka militaires labɔ ka sɔrɔsi denmisɛnninw labɔ ka polisi denmisɛnninw labɔ wari kɛra ka ko kɛ i tɛ se ka da la ka taa mɔgɔw ta région na ka taa mɔgɔw ta cercle la ka na image dɔ yira dɔrɔn ko jama bɛ an kɔ ten a bɛɛ nkalon an ka bɔ nkalon nin kɔnɔ minɛ jamana in tɛ se ka mara ten an ka bɔ a kɔnɔ a bɛ hakɛ to kuma fɔcogo la quoi mais an ka bɔ a kɔnɔ parce que an ye nin kɛlɛ kɛ i bɛ ka taa na an ye nin kɛlɛ kɛ mɔgɔw kana ko dabiri an ka changement kɛ refondation kuma min ka kɛ a kana kɛ kosi bɛɛ la de n'o ko an bɛ se jamana Mali kura bɛ se ka na maliyɛn hakilina kura quoi donc Mali mɔgɔ bɛ maliyɛn hakilina kura de la bi an ka bɔ nin kɔnɔ quoi wagati min na i bɛ ka ko bɛ sɛnɛ ala ka ɲinɛ a la an wulila k'an jɔ yan nɔ u y'an faw nɛni k'an ba nɛni k'an kɛ jamana k'an kɛ kafiriw yɛrɛ ye ko peut être n'i ma voté i bɛ ka k'i tɛ silamɛ u nana ko y'a bɛ kɛr'u la n'an m'an kɔlɔsi nin na jɔ de bɛ fara n'a ye donc non kana siga an bɛ ka taa sira min kan tan bɔ ɲɛma o laban ye boli ye n bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn mun bɛ yen
y'o de fɔ an ye kɛnyɛrɛ y'o ye trésor bɛ cogo min na an b'a dɔn caman bɛ kuma a caman tɛ nasɔngɔ bɔla ye dɛ mais mun fɔ Hashim b'a dɔn tigitigi n'an ma taa élection in kɛ ni élection in ma kɛ bilahi an sigilen tɛ min an b'o sɔrɔ a Martin ye kuma dɔ fɔ tiɲɛ don an ka laɲini tɛ CEDEAO kana sanction kɛ u b'a nɔfɛ k'u bɛna an dɛmɛ terrorisme kɛlɛ ni fɛnw na o bɛɛ ye janfa wɛrɛ don tɔ ye hali o wari an tɛ fɛ an ka ɲɛmɔgɔw ka wari minɛ mais n bɛ mun fɔ dɔrɔn an kana sɔn sanction kɔni ka da an kan ka sababuya kɛ élection ko yan. Martin ko CEDEAO jate ka gɛlɛn o la bilen dɛ. Non o ye Martin ka hakilina ye an bɛɛ bɛ dimanche don ma kɔnɔ wa a ye mun fana fɔ n bɛ Ala deli Ala k'o kɛ sababa ye parce que déjà ni sanction nana kɛ an kunna o tɛ an si ma hɛrɛ ye surtout an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n y'o de fɔ hali k'a dan ni kurantigɛ dɔrɔn ma mɔgɔw bɛ ka taa chômage la entreprise bɛ ka dafiri n bɛ ka mun f'i ye bilahi semaine tɛmɛnen ne ye banque 5 de kɛ ma se ka n mago bɛ nafolo la ma se k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye Ala lata a dan tɛ hali groupe min bɛ u bolo u yɛrɛ ko k'u ka ɲɛmɔgɔ ko ni courant tigɛra k'a da yɔrɔ min o ye baara jɔlen a se yɛrɛ t'u ye hali ka essence k'u ka groupe kɔnɔ ko parce que a bɛ ka jouer ka budget kan u ka siège baw la u bɛnn'o de kan siège baw la groupe ka alimenter donc o b'a yira k'a fɔ ça ne va pas c'est chaud élection bɛ se k'o bɛɛ bɔ i y'a faamu mɔgɔ de f'i ye élection bɛ se k'o bɔ yen parce que k'a da mun kan a bɛ dayɛlɛ de maa minnu bɛ fɛ ka an ka bɔ CEDEAO la an ka bɔ CEDEAO la an balima minnu bɛ Côte d'Ivoire minnu bɛ Sénégal jago ni fɛnw na taa olu kama k'an bɔ CEDEAO la olu bɛ ka munumunu minnu kɛ o jamanaw kan ni tɔɔrɔba tɛ olu kan olu b'a dɔn mun don e tɛ se k'i sigilen to i ka tɛ taga ni kunna walima dɔ bɛ kɛ e balo so kɔnɔ i ka na ni cɛfara kanw fɔ non i ka entreprise ka k'i bolo i ka réalité donc gɛlɛya bɛ kun de n'a sɔrɔ n'i ka nasɔngɔ b'i bolo minnu ta t'u bolo olu bɛ mun fɔ mɔgɔ tɛ se ka an fɛn fɛn filɛ ne yɛrɛ mɛn maliyɛnw da k'an bɛ transition kɔ an bɛ transition dɛmɛ yɛlɛko de don ne yɛrɛ bolo a bɛ komi n'a fɔ i ye ji ta dɔrɔn k'a min o dɛmɛni jagoya de bolo c'est à dire i ka dutigi de don donc dutigi i b'a kɛ cogoya bɛɛ la a bɛ se ka ɲɛ o bolo cogo min a bɛ ɲɛ o tɛ mais an ka fɛn dɔ éviter n bɛ kuma bila ni cɛkɔrɔba ka kuma ye toujours a ye taa wagati yanni gabakuru ka taa kɔ kuma in kɔrɔ de b'a la donc k'u hakili to kuma in na kosɛbɛ. Awa taa waati kan ka boloda joona wa Martin i kelen ko ka mɔgɔw lamɛn caman ko k'u mago tɛ kalata yɛrɛ la nin waati in na i b'a fila da ɲɔgɔn kɔrɔ cogo di. Bon en réalité minnu ko ko kalata man ka kɛ u n'u ka tiɲɛ de don parce que u sɛgɛnna Mali ko la donc olu yɛrɛ fɛ bi sɔrɔsiw bɛ ka mun kɛ positivité b'a la donc u bɛ ka baara min kɛ baara ɲuman don bon u n'u ka tiɲɛ de don mais kalata kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw ka u ka kitisi d'i ma k'a fɔ an jɛra ni karisa ya ka to yen fanga b'o la barika b'o la protection b'o la. mais est-ce que o tɛ se ka kɛ ni sira wɛrɛ ye ka walima o tɛ se ka kɛ ni sira wɛrɛ ye ni kɛrɛfɛ kuma ninnu tɛ. Togo si tɛ kumaw de bɛ kɛrɛda fɛ sisan a officialiser len tɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo. solution foyi tɛ la ni élection tɛ parce que ni jama ko k'u y'i ta ka ban mɔgɔ tɛ se k'i bɔ yen tuguni ni mɔgɔ y'i bɔ o de ye coup d'état ye donc jama k'i ta ka a fina an y'i ta an y'i sigi siɲɛ kelen o de ka ɲi donc c'est pourquoi moi je suis pour les élections donc ka Fane ka kuma la tile a ko mun kɛra référendum na ko nkalon don nkalon tɛ dɛ baara de kɛra donc jama mobilisera a tɛ se ka mobiliser ni moyen tɛ donc moyen de bɛ kɛ ka jama mobiliser donc forcément mɔgɔw bɛ bɔ mais n'i y'o kɛ baara fu ye baaraba de kɛra donc pour que wuyi ka se ka tɛmɛ parce que c'est le rôle de l'État État de y'a organisé donc État est obligé de miser c'est vrai u ye mɔgɔ dɔw bila ɲɔgɔn kan k'u k'a organiser u ye danaya da société civile ka da parti politique kan donc ça a échoué pour eux donc u ye bɛɛ wele sisan stade fara mais ne ko baara fu ye o tɛ baara fu ye dɛ. i ma ka kuma faamuya n kumana jama min bɔra ka taa 26 mars la n kuma dɔ de ka se. non jama min taara 26 mars la c'était obligé de les mobiliser parce que fɛn mun don c'est pour juste montrer que vraiment les gens ont été informés mobilisés c'est pourquoi mɔgɔ taara stade la mɔgɔ fɔlɔ min a organisé a kɛra échec ye donc u ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cette fois-ci pour que mɔgɔw ka bɔ a ka taa kuma ka taa lancer président yɛrɛ taara o y'a sɔrɔ mɔgɔw sɛgɛnna stade kɔnɔ les gens étaient fatigués depuis matin u ma dumuni kɛ fo heure jumɛn donc tout ça là bref mais mun fɔ dɔrɔn an bɛ yɔrɔ min na komi bi mɔgɔw bɛ ka kuma mun fɔ ko président ka taa n'a ye ko sɔrɔsiw ka taa n'a ye parce que sɔrɔsiw bɛ ka baara min kɛ bi insécurité de bɛ Mali fan bɛɛ donc ni insécurité bɛ fan bɛɛ mun fana ko Bayangara fanfɛla ko mɔgɔ tɛ se ka taa yen ko policier tɛ se ka taa yen non la sécurité c'est l'armée de bɛ sécurité restaurer pour que mɔgɔw ka se ka. non e bolo armée bɛ sira min kan an bɛ sira kan ka se ka jamana in basigi kalata ka se ka kɛ waati kunkurunin kɔnɔna la. donc n'i y'a ye mɔgɔ bɛ bɔ ni kuma la n'o ye joona. bɛɛ bɔ ni kuma la ni yɔrɔ mun ye armée bɛ ka baara min kɛ n'o ye ka yɔrɔ bɛɛ sécuriser centre dɔrɔn tɛ o Mali fan bɛɛ de ɲagaminen don donc mɔgɔw yɛrɛ fɛ bi sɔrɔsiw de bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ donc ni sɔrɔsiw bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ sɔrɔsiw fana kan k'a dɔn bi population ɲɛ kan k'a fɔ k'olu kan ka bɔ k'u présenter président ɲini na ça c'est clair
parce que mɔgɔ bɛ hésiter k'a kuma in fɔ ni sɔrɔsiw de ka di maliyɛnw ye ni sɔrɔsiw y'u kan bɔ n'u y'u ka candidat yira mɔgɔ bɛ tugu o kɔ k'o ta k'o sigi fanga la et que les gens vont le soutenir mais parti politique minnu fana bɛ yen nɔ qui savent que vraiment ils sont très bien organisés u bɛ ɲɔgɔn lamɛn u ka projet b'u bolo u ka programme b'u bolo donc dɔw bɛ ka ɲɔgɔn ye dɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ bolo da donc ça dépend maintenant peuple bɛ mun choisir o de bɛ sigi mais ni sigira ni peuple ka yamaruya ye o de ka ɲi ni coup d'état nana nin ye parce que ni coup d'état nana nin ye o ye wagati de ye transition de donc maintenant ni jamanadenw taara kala fili ye k'i ta k'i sigi c'est pourquoi ministre de l'administration territoriale tun y'a fɔ un moment donné ko présidentiel dɔrɔn de bɛ kɛ fɔlɔ donc ni présidentiel tun kɛra ka président sigi ni tɔw bɛ na o kɔfɛ maire ninnu ni sénatorial ninnu ni député ninnu bɛɛ bɛ na o kɔnɔna la donc o de tun cɛ ka ɲi fanga b'o de la donc u ka continuer ka baara k'o kan rapidement pour que an ka se ka fɛn kɛ ne ko i ma u bɛ ka raccordement de kɛ baara mun kɛra n'o ye Kidali minɛli ni centre ninnu ni yɔrɔ tɔ minnu ni sɔrɔsiw bɛ ka lacɛya n'i y'a lajɛ sa recrutement caman bɛ ka kɛ donc fo ka sɔrɔsiw déployer fan bɛɛ o la an bɛ élection kɛ bɛn kɔnɔna la ka sɔrɔ cɛnni ma k'a kɔnɔ an b'o de kɔnɔ hali minnu yɛrɛ ye marifa ta Mali kama bi a caman bɛ yen nɔ an bɛ min fɔ dɔrɔn gouvernement ka essayer toujours k'u lana famille kɔnɔ pour que an ka bɛn vraiment min kun y'u lafili vraiment o tigi ka recruter u ka an k'o hakili ka bɔ an ka ko la an ka an ka jamana jɔ ka sɔrɔ mɔgɔ ka influence tɛ non seulement an ka autorités kan mɔgɔ ka influence an ka jamanadenw yɛrɛ kan ka se k'an bila ɲɔgɔn na o de y'an ka laɲini ye bi k'a fɔ ne kɔni bɛ mun fɔ précisément o ye élection ka se ka kɛ u ka baara k'o kan an k'o kɛ rapidement jamanaden k'a ka confiance ta ka da mɔgɔ kelen kan a kɛra sɔrɔsi a kɛra civil ye pour que vraiment an ka bɔ nin ko in kɔnɔna la. d'accord Zenab Evelyn Jack kalata in a bɛ se ka kɛ e ka jate la basigi kɔnɔ nin waati kunkurunin kɔnɔna la waati min n'o ye report léger e ɲɛ b'a kɛtɔ la cogo di. Bon ne bolo kalata bɛ se ka kɛ n y'o de fɔ n'i y'a ye an bɛ ka fɔ ko insécurité comme a y'a fɔ cogo min na référendum a kɛra yɔrɔ bɛɛ hali Gourma-Raouz référendum kɛra Gourma-Raouz a dun fɔra ko c'est le fief de l'EIGS o ye EIGS ka fief ye mais élection kɛra yen nɔ élection ma se ka kɛ hali a kɛra Kidal malgré que dɔw bɛ ka fɔ ko a ma kɛ mais an bɛ mun dɔn n y'o de fɔ moi je suis pas propagande bɛ yen nɔ mais mɔgɔ n'i kɛra togo togo n'i ye leader ye k'i ye parti ɲɛmɔgɔ ou bien i ye leader politique ye mɔgɔw b'i lamɛn i tɛ carré kɔnɔ kuma ni kɛnɛma kumaw i t'olu lamɛn quoi moi je me tiens à ce qui a été dit officiellement à la télé ORTM a fɔra Kidal zone dɔw bɛ yen cercle dɔw bɛ yen nɔ élection kɛra yɔrɔ min na maintenant minnu bɔra k'a fɔ parce que an tun bɛ conflit la ni mɔgɔ dɔ de tun bɛ conflit la bɛɛ bɛ k'a ka communication kɛ an y'a ye wagati dɔ la on était perdu Azawad radio b'a ka communication kɛ Diripa b'a ka communication donc o bɛɛ an bɛ guerre communicationnelle de kɔnɔna na donc bɛɛ b'a essayer k'a jira ne de ta ye tiɲɛ mais anw bolo anw b'an ka jamana de kɔ an ka jamana a tɔgɔ télésoba o de bɛ an ka jamana couverture kɛ n'u a bɔra an ka télésoba la k'a fɔ ko Kidal officiellement ko Kidal ko observateur dɔw ko élection ma kɛ observateur minnu y'a fɔ observateur modèle olu bɛ terrain kan olu bɛ jateminɛ la o observateur minnu ye a bɛ fɔ de ma organisation modèle qui est financée par l'Union européenne attention o organisation ils avaient 3000 observateurs sur combien de bureaux de vote sur l'étendue du territoire national. Sur combien de 3000 personnes peuvent observer l'étendue du territoire national en bureau de vote. Est-ce que ces observateurs étaient à Kidal? Non, ces observateurs n'étaient pas à Kidal. Donc ça, mais ils n'étaient pas à Kidal. Ça, c'est une information que je vous donne. Ça, c'est clair et net. Ces observateurs qui ont été financés par l'UNEP n'étaient pas à Kidal. Donc, et puis après, ils ont été même interpellés pour beaucoup de raisons. Donc, pour vous dire que mais c'est que moi je dis que je m'en tiens à ce qui a été dit à la radio, télévision nationale. Maintenant, c'est qu'il y a des cartes biométriques, parce que j'ai entendu qu'il y a quelqu'un qui disait des cartes biométriques cartes biométriques récupérer Mérou là, avec récupérer gendarmerie là, avec récupérer police là. Donc Begata a carte biométrique parce que les gens faut pas penser que la carte biométrique a d'abord élection par carte biométrique indemna un papier administrativement c'est comme carte d'identité n'a qu'un oblé il n'a ta fait documentation enfin la administration qu'on a il faut que carte biométrique qui donc moi quand tout carte biométrique élection il faut que malin attaque tout carte biométrique retiré parce que à l'élève d'obi papier beladjine là ka sababu ke o de bena carte d'identité remplacer carte d'identité ko tina ken blani police la jo chauffeur carte biométrique tibulu ou betagani ou be war sara ibe fen sara donc ne bolo élection be sera ke dans pas longtemps ne kon bula manga janya amanga teme maximum manga le 6 mois so ne bolo o ne hakilna élection
manga alna abora février la akana juin sura ka sura make présidentiel comme ya photo mna jamana basigi o ben il faut que anga do kala fili de kona il faut que kala de ka fili nyemoko do yi o ka sigi an kuna parce que ba ine mo un jamana shite no ko o kelemi se ka évoluer a yɛrɛ ma mais fane ka kuma sɔn ji la problème ye mun ye CEDEAO an tɛ se ka bɔ CEDEAO bɔli ko kuma ne taara mɔgɔw bɛ réfléchir cogo min na malien mun bɛ Côte d'Ivoire il y a plus de 4 millions de Maliens mun sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana sanfɛ olu bɛ ka baara kɛ ils ont pas besoin de carte de séjour bon imagine n'an bɔra CEDEAO kɔnɔna na Côte d'Ivoire Malien minnu bɛ Sénégal Malien bɛ jamana fɛn fɛn na k'a fɔra ko bɛɛ ka séjour de sara an na kɛra cɛ an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan a bɛ gɛlɛya u ma c'est comme o bɛ kɛ comme an bɛ Faransi cɛla donc visa ko ni fɛnw na donc vraiment ne bolo CEDEAO an bɛ se ka to voilà an bɛ se ka bɛn ko la CEDEAO ye organisation do ils sont u bɛ accompagnement de kɛ donc état bɛ se ka bɛn ani état bɛ se ka bɛn kɛ ni CEDEAO ye embargo ko bɛ se ka kɛ a tɛ bɔ a la parce que CEDEAO yɛrɛ ɲɛ b'a la bi bi in na Mali bɛ situation min na an bɛ situation gɛlɛnman la donc ne bolo kalafili a bɛ se ka kɛ mais a man ka janya a man ka tɛmɛ 6 mois kan. Ayiwa an b'i fo Evelyn Jack waati y'an t'an tɛgɛ ma kosɛbɛ min ye Evelyn Jack ale ye ARP Action républicaine pour le progrès o ɲɛma dankan don Seydou Jawara bɛɛ ko a ma ko Martin Parti Lumière pour l'Afrique o ɲɛma don min ye Ismaila Fane mouvement jamana kanu o ka kuma lasala don ani nu kun bɛ ka baro kɛ bi jama ko di jɛmukan kɛnɛ kan min ye jamanakuntigi kalata min bɔra dɔw kɔrɔ septembre kalo tɛmɛnen ni waati ma fɔ a la fɔlɔ baaraw bɛ se ka kɛ cogo di fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛn tigɛlen bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ani politiki mɔgɔw fɛ a ko la an kun bɛ ka kuma o de kan ne hakili a ye faamuya caman sɔrɔ jɛmukan in na ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale bɛ ka radio fan fɛ kan kumakanw fili yen nɔ min ye télévision Musa Hayidara ka taa se Mulaye Ture ani Augustin fo ka taa se Lamine Kulubali ma olu bɛ yen nɔ Salimata Wederago an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an balimaw an minnu fana kun bɛ kan an filɛ ani an minnu kun bɛ kan an lamɛn an tɛ ɲinɛ kɔ an b'a fɔ na aw ni ce aw ka lamɛnni n'a ka filɛliko ɲuman na segin bɛ kɛ jɛmukan in kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 dimanche fana nɛgɛ kanɲɛ 10 segin bɛ k'a kan aw ni ce a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.